an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan minnu tilara nafila seli la minnu b'a ka hali bi minnu fana bɛ surafana dun na bi sunkalo tile 18 k'Ala ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ bi ye alamisa ye tubabukalo n'o ye marisi ye ale tile 28 ye bi ye san 2024 an b'o kɔnɔna na an bɛ laseli kɛ Jani.ml FM ale sanfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na ko Ala ka lafiya di u ma minnu fana bɛ lafiya la Ala ka dɔ fara o kan hali bi jamana halisa Ala ka a ta fanga ci a ɲɛmaaw ma maa minnu bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko u ka sunkalo ko gɛlɛyalen n'u bolo Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya seli min bɛ k'i kunsukasa ka na sa ko Ala k'a fana musakaw nɔgɔya Ala ka bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ don taayiri ɲuman na ni maa min ma taayiri sɔrɔ i bɛ se ka taga pré-apporter la ni m'o sɔrɔ i n'anw bɛɛ bɛ taa fan kelen fɛ kɛ an bɛɛ bɛ taa yuguyugu la kɛ n'an y'a yuguyugu n'an ye min sɔrɔ an na o don ka seli kɛ ni o ye sabula san bɛɛ lajɛlen o n'a ko don ɲinan da in sunkalo in yɛrɛ ka teli ko Asimi taamatɔ a ka tɛ n'i ma farati ka tugu cɛ nɔfɛ i bɛ buru a jigin ka bɔ mobili kɔnɔ a n'a ka taa a si ma kɔrɔ a si ye tile 18 tɛ bi ye de o tɛ ya sunkalo yɛrɛ daminɛna kunun ko nkɔrɔ n'o ye tile 18 sɔrɔ bi ka ban diɲɛ ka teli dɛ an bɛ Laurent Jakite fo min ye Bakari Sangare Glacier k'ale fana fo Ablaye Jabate polisi don an ka foli bɛ s'a ma Bajalan Sanogo k'an b'a fo ka Kalifa Seku Tarawele fo Mamadu Sumunu bɛndeya kɔnɔna na k'an b'a fo ka Mamadu Namaketa fo Ben Bazin Maw an b'olu fana fo min ye Tunkara ye Maraka Samake an ka imamu Badabada Maraka Samake an b'a fana fo ka Bajaje Ayidara fo ale an ka Zavia Alimami ye Savana Kone Kulukoro sira la k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen fala ye Kanadakaw olu ye farakari ba la dɛ olu ka Jani ko a bɔra dogo la dɛ maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sisan u b'a bila u ka télé de la k'u sigi k'a filɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye maliyɛn minnu bɛ Kanada u ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Tunkara ye ka taa se n yɛrɛ terikɛ ma sa n'o ye Nu Dumbuya ye Montréal kɔnɔna na ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn bɛ Tunkara ko Ala ka tunga diya u bɛɛ lajɛlen na tonton Raoul k'an b'a fo ka Faustin Sila fo Ali Badara Kone ale ye huissier de justice ye min ye Jawus création Musafa Jawara k'a fana fo ka waleɲuman dɔn Arigo Saki Musaba an b'a fo Katikaw fɛ yen ka Sofa fo ale ni fotigi ORTM kɔnɔna na Modibo Gindo transformateur n'an b'a wele ko Boucher olu ka ɲɛmaa y'ale sigira 4nan na Musa Kan PAJ ka dangele k'an ka foli bɛ se a ma ka Sajo Kulibali fo Timininkaw fɛ yen a sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ yan min ye Madame Kalifa Nama Traoré Kayatu Kulibali k'a fana fo Fana Dumbuya ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso Ajibari n yɛrɛ ka petipetini Nu Dumbuya Montréal Yusuf Tunkara Montréal min ye Azmir T Keita ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Yaya Fofana n'a ka denbaya n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Torokɔrɔbugu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an b'u fo Nantumelakaw an tɛ ɲinɛ u kɔ Julio Katikaw fɛ k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Segu Maru k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Jaba Sidibe n'a a bɛ Salilakaw ka sigi la k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn kɛba nin dɔgɔkun in a ko la belebelew kɛra mun ye o ye Mali démocratie san 33 o ɲɛnajɛw olu kɛra bɛɛ lajɛlen i ka wulikajɔ n'i ka se kɛ min ye furancɛla fanga ban ni kumaw fana bɛ sen na fanga min banna n'a sɔrɔ a ma daminɛ fɔlɔ kumaw cayalen don irisikaw olu ye wele bila an ka jamanakuntigiw ma n'o ye AES jamanakuntigiw ye Shogel Kokala Mayiga halisa ale bɛ ka bɛrɛbɛrɛli tɔn parti politigiw olu lamɛn Mali finitigiw olu b'u ka wulikajɔ la hali bi wa min ye Masina fanfɛla ye
dongono dugu segu kɔnɔna deboyi min ye yuwaru ye ka taa se yɔrɔ caman ma ni jugawale ni bamaja wale kabaw kɔni bɛ u fila ni dɛbɛla ye baɲangarakaw fɛ yen yen fana muso dɔw fana ani maa dɔw taatɔ sugu la olu fana fatura nin bɛɛ lajɛlen nin ye jamana in taabolo ye kalata ko kuran ko ayem ko waliya minnu bɛ senna politiki mɔgɔ dɔw yɛrɛ bolo bi n'olu yɛrɛ bolo sa ko nin kɔni olu ka dugu jɛlen ye mali bɛ nin dabolo kan dɛ ne yɛrɛ tun bolo n ko politiki mɔgɔw n k'u ye leçon ta n k'u y'a faamu u m'a faamu olu bɛ élection min nɔfɛ ne yɛrɛ ne dabali de banna o Falaye kojugu taatɔ ni Senegal de o de mana ni redresseli ye wa Maliens ko k'an k'olu ta k'olu kɛ misali ye farafin démocratie misali ayi Ousmane Sonko ninnu de kan ka fo ani wolofaw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko jaa min tun dalen don u ɲɛ n'u taara la fo k'u sa don parce que a ko kɔlɔlɔ ntan kun tɛ u ka dugu kɔnɔ Macky Sall ale Karim Wade dɛmɛtɔ a y'a yɛrɛ ɲini Karim Wade fana y'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ ɲɛ sɔrɔ i cɔwala an ka wali bɔlɔntan to yen ka taa an yɛrɛ ka bɔlɔntan na parce que kuma o kuma an ka bɔlɔn bɛ à côté la ni sisan yɛrɛ tɛ ko u sera ka filani fu kɛ dɔw la kodanko ma ye kolanɔgɔ ye koyi an bɛ se ka wolofaw fo k'u tanu nka k'a fɔ ko na anw ta bɛ sanga ɲɔgɔn n'an b'a sanga an b'a fɔ an ka pɛrɛpɛrɛlitɔw ye minnu ye fanga ta san 30 olu de y'anw se nin fana ma n'olu tun y'a bɔ a bɔla ɲɛnɛmaw fɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a ɲinina cogo min bi kun t'a sɔrɔ u bɛ communiqué la ko coup d'état transition banna ou bien a donna tan a bɔra tan communiqué mun yɛrɛ kɔnɔna na maliyɛnw ka haminaba ye mun ye bi n'o ye kuranko min kɛlen don ka na ni baarako dɛsɛ ni degun caman ye mɔgɔw ka jamana fantan ani naani na u dama don la lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔna na u dama don la dunko juguya ni yuruguyurugu min bɛ u dama don la u yɛrɛ sen dalen don dingɛ kɔrɔ minnu kan u dama don la musaka minnu bɛ d'u ma ka kɛ ni démocratie hakɛ ye u si dama don la n'i ye premier ministre kɔrɔ ye Mali kɔnɔ gouvernement de bɛ k'i balo fo ka taa se saya ma n'i ye président kɔrɔ ye gouvernement de b'i balo fo ka taa se saya ma aw ko ko démocratie fanga ne bɛ baara kɛ su ni tile n bɛ n kɛ n yɛrɛ ye la n bɛ ka n jija n yɛrɛ ye mais ne de bɛ k'e balo e tɛ baara la i tɛ foyi la i bɛ so i bɛ tila tuguni ka wuli ka yaala ka tila k'a fɔ ko an k'a don ta an k'a bɔ ta parce que a bɛ démocratie fɛɛrɛ min sigi o y'o de ye Sonko ninnu nana sa u ye mun fɔ ko jamanakuntigi ni hakɛ ni fɛn fɛn ka kan n'o o bɛ a bali maa tɔw tɛ se k'u dalakan fɔ u ko k'u bɛna olu de bɔ yen ne ma maa ye Mali kɔnɔ yan fɔlɔ k'o ye premier ministre kɔrɔ ye ko hakɛ min bɛ di ne ma ne jara a kɔ parce que n ye dɔ kɛ ten o tɛ yen président kɔrɔ tɛ yen bi ko min jara a kɔ a ka hakɛ kɔ mais mun de y'o d'u ma n ko démocratie de don n yɛrɛ ye kuma dɔ yɛrɛ mɛn o yɛrɛ ye n dabali ban ko hali énergie directeur kɔrɔw yɛrɛ tun b'u tɛgɛ nɔ énergie la ye orange malu na orange pilu na fɛ o k'a bɛɛ lajɛlen de ye wari dun yɔrɔ ye aw ko k'anw ka démocratie k'a ɲɛna k'an ka tɛgɛrɛ fɔ sisan ko wolofaw k'an k'an sanga olu ma kelen tɛ dɛ furancɛla fanga nana hakili sigi ni basigi min di maliyɛnw ma an bɛ se k'an bolo kuru don min na i bɛ k'a bɛ bin n b'a ta fanga yɛrɛ la fɔlɔ Assemblée nationale gouvernement président ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka ɲɔgɔn sama ka sati hali finitigiw tun b'a la ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn labila o de y'u se fanga binni dangu kan maa dɔw yɛrɛ ɲinitɔ taar'u giriwasa ka don dɔw kan k'a fɔ a ye diɲɛ ma jigi ye o jigiya de kɔnɔna nana ni coup d'état ye nka bi jamana est-ce que a b'o dabolo de la waati min na dɔw bɛ taa k'anw ka kanw kɔnɔna na ka photo ta ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an ka pankuru yɛrɛ tun t'an bolo yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ k'an b'u ta ko ka wuli ko ka jamana fan munumunu drone bɛ ka baara min kɛ bi hali bi chef d'état-major de l'armée de terre n'o ye général Aruna Samake ye a filɛ taama la nin ye Tɔnbɔkutu mara la fɔlɔ o tun bɛ se ka kɛ wa nka bɛɛ lajɛlen kun dan ye Mopti ye nka bi baara minnu bɛ ka kɛ
an b'a fɔ ko maaw kana n'u ka politiki baara kɛ dɛ mɛ k'u hakili to a la k'a fɔ ko degun min bɛ yen ni jamanadenw hakilina ye min ye u k'o lajɛ Basiru Jomayi Jakar Faye Senegali jamanakuntigi duurunan Léopold Sédar Senghor kɔfɛ Abdou Diouf kɔfɛ Abdoulaye Wade kɔfɛ Macky Sall kɔfɛ san 44 a bɛ gagné don min na o bɛn'a ka anniversaire don ma a bangena san 1980 san wolofaw olu yɛrɛ fɛ yen maa min don a y'a ka kalan kɛ Senegal ani maa min ka di o de kun kan ka kɛ jamanakuntigi ye ale yɛrɛ ko o de bɛ kɛ jamanakuntigi ala ko ayi o la Sogɛli n'a ka ko a bɛ to ka kuma dɔ fɔ o ka ɲi dɛ ko an ka agenda b'an bolo ko mɛ k'an tɛ ala ka agenda dɔn dɛ n kɔni t'a dɔn kɔrɔ min b'a la a bolo nka ala kɔni ka agenda ye kelen ye n'a ko mɔgɔ min bɛ kɛ min ye i bɛ k'o ye dɛ n'i tɛ k'a ye kana da fɛn ma dɛ yɛlɛma burufiyɛlaw fɛ i t'i yɛlɛ Basiru bi tilegan in na Macky Sall ye palais dayɛlɛ a ye ani Sonko tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka dilekibani b'a kan na ani kɔrɔdon Sonko o ta kɛlen don forokiyani ye Macky Sall yɛrɛ bɛ vɛsi la a ko n dɔgɔ aw tun b'a fɛ ka ne malo dɛ nin sera nin na aw t'a dɔn ko kalata bɛ yen o fana ko e fana ye min d'anw kan i b'a dɔn ko u ye muso min bila k'a fɔ ko Sonko binna ka o ye waa wɛrɛ ya ale taara Suisse ka ban nka Basiru muso filatigi président ma sa première dame ko ye dɛ muso do ko kelen ye chrétien ye kelen ye silamɛ ye a ko min kɔni min ye chrétien ye k'o ka ko man ca ko ŋaɲaki t'o la ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kinterikaw fɛ yen ni o bɛ Kucala mara la olu ka dugutigi n'o ye Zonza Kulubali ye ala ale ka kalifa minɛ a la bi kinteri maa min don a kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kabilatigiba don an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya Bamako dugutigiw ka coordinateur an b'a fana fo kɛnɛ kan yan n'o ye Seydou Sangare ye ale bɛ commune 6nan coordinateur fana ye a ye bi in na ale de bilalen don Bamusa Ture nɔ na Udu Kone an b'a fo a n'a ka misiriladenw bɛɛ lajɛlen Ali Umarani Ture k'a fana fo Ibrahim Koromakan Mahamudu Sangare ka taa se Sansfili Soloma Jinɛden an ka cɛkɔrɔba Burama Traore k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Mohamed Kulubali ye k'ale fana fo Seydou Gindo Ousmane Gindo Amidou Gindo ale ni an ka cɛkɔrɔba Sise ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo fɔla ye Mɛnakakaw bɛ ɲɛnajɛ la hali bi olu tun ye welewelema da kɛ ko jamana k'a lajɛ ko kɔngɔ bɛ n'olu fa Mɛnaka dugu bolomada dugu ni Tɛnku dugu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmanen don Mɛnaka dugu kɔnɔna la bi baloko dɛsɛ o tun b'u la u ye taama kɛ ka taa gouverneur fɛ yen basigi ni lafiya kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen bi armée ale ye camion 48 falen balo la juraw taw ani fanga yɛrɛ taw k'olu dɛndɛn ka don n'olu ye bi Mɛnaka kɔnɔna na dugudenw bɔra ka bonyamasegi kɛ k'u ka nisɔndiya yira nin bɛna n'a to min ye sɔngɔ minnu kun sigilen don sukaro bɛ feere a damina o magasin témoin ɲɔgɔnna fana bɛ Mɛnakakaw fɛ yen baara na kɛ o cogoya la DNCC n'o ye GDO n'a ka maaw ye olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ duguladenw u bɔra min y'u ka laadalamaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa se fanga ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ min ɲini finitigiw fɛ sisan u ka nin kɛ laada ye dɔgɔkun o dɔgɔkun u k'a lajɛ min ye juraw ye maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka na ni balo ye armée k'u escorter u ka na ni minɛnw ye yaasa balo kana dɛsɛ tiɲɛ don baɲumankɛ tɔnw Mali gouvernement yɛrɛ balo caman ta k'a di sɛgɛbaatɔw ni maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ma o balo bɛna waati ni waati nka kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ ani maa minnu b'u yɛrɛ ka du kɔnɔ olu da dumuniw sɔrɔli sugu la k'o ka gɛlɛ ko Mɛnaka fɛn min ka nɔgɔ ye sogo ye yen kɔni hali ni k'i bɛ sogo kɛ jifilen kɔnɔ ka mi i b'i min a la nka balo ɲɔ ni malo ani tulu olu k'olu sɔrɔli ka gɛlɛ u kɔni y'a ɲini gouvernement fɛ sa n'a bɛ se ka kɛ dɔgɔkun fila u ka escorte kɛ yaasa balo ninnu bɛ se ka don sabula bi sira min bɛ yen n'o bɛ taa Algérie fɛ o datugulen don Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw kɛlen don ka dugu lamini min ye finitigiw ye olu ka wulikajɔ barika bonyanen don u ma u fana bɛ k'u yɛrɛ ɲini sisan a caman fana kɛlen don ka u musow n'u denw fili ka don Mɛnaka dugu kɔnɔna na nka o bɛɛ la baloko dɛsɛ bɛ yen minɛn minnu kɔni nalen filɛ nin ye dugudenw y'a jira k'a fɔ k'a diyar'u ye Mɔptikaw fɛ yen ntɛnɛndon polisi 2
bamanci wale ke ba yulu bone unina ka kelen jogi sapeur pompier fana yo fana do fa aka so re konna na furumuso nyena ni ma sababela jele ulu kara furoye minye mobti sora sila kawye afini tigila kaw fere kura mun sigiru fe saw ko ubnana o barala wala ya sawula ninye ka wuli ka maw donku dongora la don ka ta u no fe fu ka barakaro no ka du kono ka tu bone unina ko fere ka nga nyinu ola siga so kaw fe chokoroba do be sibe sambi koronto ani durula o chokoroba jale mafangana mindo akoni ba yira mawla ka ko alebe furaboli de ke furaboli senfe sa dem senfe fe mana dale ma kona alebo do aka shuya srafe oluti tege na da ka saka ye ka fo ma keme ani bonyongo o de su kumba bolo kolobe fo kungulo boledo uye kamale no e chorwa yo ya dende siga so deuxième arrondissement police no ya kuluba naga chado nye mami ye fana kungulo tigala mine ale de fana tari bolo la ni chorwa fana ka salo kana nayi ko nala sona ma mi ye kiri tigala mawu anatai wale mbela jile soro la muso kele ne fe o muso to ko aja ale kun tara kabta adeni de matle binani soro minye chogoroba nyo kaka salo ka laje o taraga shuai chogoroba ye wa woro mine katla kata de fa katla kana isigi nyenwe ori la sa muso nyi tata ka dakubeka wuli ka joga soro ka kesa siga soka ka soro ka chogoroba de ne ka mine sirigi boare amafo ANP konna naka awaso sisefo Badu Samunu ante nyina ko Elaju Ezukunta Elaju Mar Sumare Baba Sila amafo miye gishe si solo Abdurazak Ben Barek ka numbela jelenfo bamaka konnana ame Joseph ko Atraore ka Ibrahim Diallo Chufo grand frère Basuru anga folebe se ama miye Yaya Jaraye Gausu Jara Musa Jara ame numbela jelenfo Segu bada tondo aluso ka foka wala nyumando madame Sika Tuso professeur Ali Nunjalo miye Ousmane Siye ame numbela jelenfo tondo aluso sababu yala Baiba kale fo meridi district konnana sa sori kemenso miye Mamadou Baba Dugure ka folita ka nyesa man nuru toko flaw kai ka ofei mojiba anaka grenado barla bugu ka numbela jelenfo baba numanzana amba fana fo ka Sulemani nyata sai fo sultu sul ko anibara Ilias Guro duaza ka député ka fana fo miye Jawara e sotraka konnana Falen Kulubali tena Musa Bagayogo ka numbela jelenfo Chorno Umar Asijalo monsieur le ministre kama fo ka Siriman Bachili kale fana fo ka wale nyumando miye sori bada sori ye kanga fo lebe sama monsieur le ministre Daoudou Jaba Siribe kama fana fo ka wale nyumando beni kirenya hukumu konnana sa miye ansongo ka ofeye wuli ka jokelo ka kalange yasa miye kabila tugu ye ulube saka kalantugo mi beni kirenya bara sendo ni na uka jamana uka dugu konnana miye ansongo marabulo konnae ayera ka fo digun chamambe uluka burem kaw fana ya yira ka fo ko ni wati laba na miye Orange Mali o kun tigalo no ulufe o Orange nana sabula Orange retara ni groupe électrogène bara ulube saka ka tugo mi furaw ulu fana tara di dire kawma miye mer kadanga sabana yi furaw taraka di alema ka yira ka fo ko bibina fura munu yere ko ni Musa ka taru yere jo fo wa kemenala minyu ka asako e Dar Salam ka fe adira oma ya sa dire ka ulube saka de metugo mina sika so ka fe finitugo ulube wuli ka jola ya saka seka polisu munu be ani gendarme minyu siraba ka kasara be seka doga tugo mi ani siraba ka kasara be seka kumbe tugo mi o kalan kumbe ka ke ulukuna minyu sika so ka uye u ka polisu ka gendarme ani anazer maw uye nyan soro sa yasa baram be seka ke san konnana u seka familial ke akola tugo mi minye anazer ya le kan wuli ka join abeka ke Mali fancha man fe yasa minye finitigila ka uye sharia kura mun sigileno ka keni sarabaga kasara kumeli sa u seka o famu tugo mi Ali Traoré amale fo Washington ka ofei minye Idrissa Coulibaly ka fana fo Washington ka ofei Fatmata Ba Texas ama fana fo ka Mohamed Lamine Kokaina fo Las Vegas ka ofei Namori Chejan Sele amale fo Oyo nan segera kana Segu hotel résidence konnana adamana ka barakalo ambulu bela jelenfo minye Soro ye Guillaume Soro kama fana fo Segu 24 konnana Gataba Super Baga daw foko kata se Gestapo ma Gestapo e chere he kame Gestapo fo se uka ofe mamunu ya yira ka foko minye franjala fanga ka kumba na mena kabini marsikalo tle muga ani woro Sheikh Mohamed Sherif Kone aleni Dramani Jaraluga tonsa no référence syndicale des magistrats kata fara association des magistrats procureurs poursuivants
k'olu taara bi cour constitutionnel la ka taa sɛbɛn da sɛbɛn in kɔnɔna na sa o kɔni y'a ɲini cour constitutionnel fɛ k'a k'u ka bataki kalanko ye a k'u ka bataki minɛ a k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ bi ko jamanakuntigi tɛ Mali kunna min ye mars kalo tile 26 tɛmɛnen kɔfɛ wa ko sariya sɔsɔ dɔrɔn de bɛ Mali la min ye furancɛla fanga ye a yɛrɛ ye dalakan min ta k'a ma o bato cour constitutionnel maaw k'u b'a ɲini u fɛ u ka olu jaabi u b'a ɲini u fɛ u k'olu ka sɛbɛn kalan u b'a ɲini u fɛ u ka don sɛbɛndenw kɔnɔ u b'a ɲini u fɛ olu ye daluya fɛn fɛn dada u ka sɛbɛn ninnu kan k'u k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ Sheikh Mohamed Cherif Kone ale ye sɛbɛn fa siri ko bi sɔgɔmada in na k'u taara laɲini kɛ cour constitutionnel kɔnɔna na alimaw ka baɲumankɛtɔn min b'an fɛ yan n'u b'a fɔ ma ko Fondation Frédéric Sebert ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ tali kɛ Mali maracogo la u y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛ sarada la maa 86 olu ko k'u dalen don Assimi la min ye Mali gouvernement ye kɛmɛ sarada la 59 u ko k'olu sɔnnen don gouvernement ye min ye CNT ye kɛmɛ sarada la 37 olu ko k'u sɔnnen don CNT ye kalata ko o bɛ se ka kɛ wa o tɛ se ka kɛ wa maa 72 olu y'a yira k'a fɔ ko kalata waati tɛ sisan ye ko sabula basigibaliya bɛ yen min ye kuranko o nana baaraw tiɲɛ dunko juguya ni yuruku ni sariya ko k'olu bɛɛ lajɛlen ma dafa fɛɛrɛ ka tigɛ yaasa min ye jamana yɛrɛ ye a bɛ se k'i ɲɛsin a ka baarabaw ma cogo min ye kimɛli in kɔnɔna na maliden minnu bɛ yen sa u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲininka dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 10 kɔnɔntɔn ko ko Assimi bɛ se ka tɛmɛ ni baara ye mɔgɔ 10 mɔgɔ 8 y'a yira k'a fɔ ko kalata ko kuma k'o kana fɔ an ka jamana kɔnɔ min ye gouvernement ye 10 ko k'o ka baara ka ɲi CNT ale ta ye 3 ye ko n'i y'o ko ta k'a jate minɛ ko b'a yira k'a fɔ ko cɛsiri ni basigi kan ka kɛ ko sabula furancɛla fanga a mɛnna o a surunyana o a bɔda kɔni ye élection ye Maliki Berete Tɔnɔkantɔnɔ Maliki Bɛndiya kɔnɔna na k'a fɔ ka Bayi Jakite fo Jango Bagayogo Dawuda Magasa Basabugukaw fɛ yen ka Gabriel fo Ari Traoré Abel Traoré Koniba Jɛma Kulubali ka taa se Senu Bakɔrɔ ma min ye Salifu Konare k'ale fo Jisumalenkaw fɛ yen Bunani Bakɔrɛ k'u Semega Ajda Sumare k'ale fana fo Agibu Konanji Sewukaw fɛ yen Faliri Boli Sewukaw fɛ yen Aïda Kante Welesebugu Honorable Amadou Kulubali an b'ale fo Sewukaw olu fɛ yen Burkina Faso k'u ka jamanadenw jɛra k'a fɔ ko ka musaka min fara ɲɔgɔn kan yaasa fanga bɛ se ka dɛmɛ cogo min n'o ye fond de soutien patriotique ye ko k'a daminɛ san daminɛ na ka na se nin mars kalo in tile 12 ma CFA wari miliyari 31 ko u y'o de sɔrɔ k'o bila u ka wagane kɔnɔ salon ko min ye wari in ye CFA wari miliyari 99 k'u sera k'o de anw yɛrɛ ta b'a la ne yɛrɛ ta b'a la n'i taara Burkina hali ni ye ji san u b'a tigɛ i kun i ye fɛn hali ni ye woro san woro u bɛ dɔrɔmɛ fara a kan ne yɛrɛ taara ye ne taa ko caman yɛrɛ kɛ ne yɛrɛ ka ni ne yɛrɛ ta farala a bɛ se ka a bɛ n kɛ fɛn ye bi o i bɛ on s'en compte pour moi a k'a lasegin ma dɛ n ko faso danfani u ka olu ka ji dɔ bɛ yen u b'a dilan ni mangoro ji ni fɛn ye olu nin bɛɛ fɛn n'i ye fɛn fɛn san Burkina a bɛ tigɛ donc olu kɔni ta n'i ye miliyari 99 ani miliyari 31 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ miliyari 14 ye sa wa ou bien a ka ca o ye dɛ miliyari 100 ani kɔ pati non u ye wari sɔrɔ donc an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka jamana ye an yɛrɛ fɛ yan fana fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa min ye nin ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ Ibusi an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn fasiri kɛ ko ɲuman na n yɛrɛ ka monsieur n'o ye MC Mamadu Kulubali k'a fɔ a n'a terikɛ Jalo Buguri n'a ka gɛrɛnadenw Abeta Seydou monsieur le ministre Dipa Fane Cheikh Kanté Maraka Bakari Mɔnzɔn Traoré Sala Babi Yeli Sissogo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnikɔrɔ Modibo Tunkara an b'a fɔ ka Burama Sissogo fɔ guide international CAN argent Burama Sire Kulubali Kra k'ale fɔ min ye clé du ferme Tiani ye Jeanne k'an b'a fɔ Basurubalakaw fɛ Segu an bɛ Usman tɔgɔ 2 bɛɛ lajɛlen fɔ Chine k'a fana ani cɛ ani baraji Mayina ko donsokɛ dɔ malifatɔ o ka kisɛ de porokotolen filɛ ka taa waliden fani yen fana Mayina kelen na tuguni kamalen dɔ k'u bɛ taa cɛncɛncɛ la kurun dafirila n'olu ye ale su taara ye kunna sininko u y'a su don danganda kɛrɛfɛla la ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ba fila bɛ yen
ko donso ko autorisation mu bolo ka Mali fa dɛ u bɛ Mali fa k'a sarada sara kelen o ye 5000 francs ye 1000 donc bi degun bɛ ka ye baara la sabula u tɛgɛ man di tuguni n'a fɔra i ka Mali fa e taara waliden fitinin fa i ma Mali kɔni fa dɛ wa ko Mali a fali yɛrɛ ko yɛrɛ kibaruya ka gɛlɛ bi maɲina ni Bafulabe ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ nka Mali bɛ yen dɛ kelen Mali b'a ji la dɛ non bloc foyi tɛ yen ta la an yɛrɛ taara san dɔ la ani Cheikh Umar Sisoko y'a sɔrɔ ale bɛ ministère de la culture la u ka boso daga ɲɛmaa tun ye Bajire ye o y'an don kuru kɔnɔ k'an ka taa Mali lajɛ anw bɛ ka se Mali bɛ k'i funu an ko Bajire an y'a ye seginna an ye ten Saba Sisoko a tun bɛ ORTM na Ablaye Jara a tun bɛ ORTM na Umar Ba tun bɛ yen Asani Kone o yɛrɛ jitɔba ye f'a b'a fɔ k'an ka segin ten Cheikh Umar Sisoko bɛ ka kaso kan fɔ an kɔni t'a dɔn min an kɔni ko an ka segin an ye Mali ye ni Mali ye kɔni don nin bɛ k'i funu ka na cogo min an ka kurunin bosokɛ de ko f'ale ka taa Mali ta tulo ma an ko Bajire an y'a ye koyi i ni ce ni baraji i ye fiɲɛ kɛ a labɔra a ka ɲi ten an ka segin ka na gun kan an bɛ Maɲinakaw fo ka Bafulabekaw fo Fili min ye an ka radio partenaire na ale bɛ Bafulabe k'ale fana fo Docteur Etienne Fakaba Sisoko ko min ye cybercriminalité maaw ye a labɛnlen kɔfɛ BJ la k'olu kɔni y'a bila ka taa kaso la ko a tun bɛ ka waleya kɛ waleya min bɛ dan sigi fanga yɛrɛ la ale ni nɛnini n'Ala sɔnna a ma ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye n'o ye Etienne ka waleya in ye ka kɛɲɛ ni sariya sunba bɛ mun fɔ constitution bɛ mun fɔ transition banni na ka kɛɲɛ ni sariya ɲininkali mun bɛ mɔgɔw bolo sini nɛgɛ kanɲɛ 21 an bɛ Maître Cheikh Umar Konare bisimila n'Ala sɔnna a ma a kana ɲɛfɔli kɛ maaw ye an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min bref kɛnɛ an b'o di Cheikh Umar Konare ma sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ Alu Badara nana ka se ale ye magistrat ye an b'a fo min ye Dramane Jara ye magistrat don Alu Nampe magistrat don Cheikh Mohamed Sherif Kone magistrat don Jacqueline Konare attaché Doumbia ale ni Doumbia Conakry port la k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn tanti Mariam k'a Samake tonton Ci Jakite k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn commissaire Kamate Mokhtar Dunyo Peru Bakari Kante Master Sumi Aras Kebe Doni Brasco min ye Baba Mayiga ye Prince ale ni Bubula olu bɛɛ lajɛlen bɛ FR3 kɔnɔna na Jangine ani Mas k'olu fo Voix du Mali la min ye Bedi ye Amdalaye Bedi k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Amdalaye Isa k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Mulaye Idriss ye Ɲɔrɔ Serifukɛ mɔden k'a fo MPJ Jara ani Sheikh k'u fo Isa Kaba Fanta Tomota Amadu Lasana Konare Yusu Karawati ka taa se Modibo Sanogo ma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo renouveau kɔnɔna na Mali gouvernement bi kunungo conseil des ministres la a y'a yira k'a fɔ ko accord d'Alger ni tɔ min b'a la sa a y'o bɔ pewu koyi accord sara pewu sisan ne sabula ko maa tun bɛ yen n'i bɛ gouvernement tɔgɔ la i bɛ faso tɔgɔ la a kɛra cakɛda fɛn fɛn n'a bolofara fɛn fɛn bɛ yen ni musaka bɛ d'i ma k'a ko bɛɛ banna pewu Sogɛli ko ten ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ di maa ma tuguni a jɛkulu fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen cira fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi sen kan sa yaasa min ye dialogue o min bɛna sigi sen kan a maaw ka se ka don o hukumu kɔnɔna na Sogɛli ye nin baara fila in kɛ min ye accord banni pewu ye ani fana Wage o ka ministre so tɔgɔ yɛlɛmali ka accord sama ka bɔ o kɔnɔna na olu ye baaraba ye minnu sera ka kɛ premier ministre ale kɔni ye laɲini kɛ gouvernement mɔgɔw olu sɔnna ma conseil des ministres la sabula a ye kibaruya da o tulo kan k'a fɔ ko accord d'Alger n'a ma ɲɛ ko Mali yɛrɛ ko a bɔra a kɔnɔ avec effet immédiat k'o man ka to senna maaw ka u balo o wari la tuguni école kalajata ɲɛmaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Aba Titanic kɔnɔna na sunkalo in na Aba bɛ ka min kɛ a b'o dɔn Ɲamɛsogo Ɲamɛ sanga wulilen don Aba bolo ɲinan dɛ ne yɛrɛ aw kun di yan don jumɛn dɛ a ye don jumɛn kuru dɛ faji a ma fɛn suntigɛ dun yan don jumɛn Aba nana k'a daminɛ kaare k'u fa kun a ye Ɲamɛ galaka di bɛɛ ma cɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Docteur Salim école kalajata kɔnɔna na min ye pressing dag ye Kanute n'a ka baarakɛlaw 26 mars kɔfɛ Jɛka Optique Amdalaye Ase Jalo n'a ka baarakɛlaw Mali fura Omo ale Ɲamakɔrɔ kaburu do kɛrɛfɛ Kuse Tera k'an b'a fana fo ka Sama transfert maaw fo Sama mɔnɛ maaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Lasana Kone Savana Malik Bazoum Segu k'olu fo Mali Badian Durati la sa Aigle ko olu kɔni ye se sɔrɔ Badian Durati kun fɔlɔ la Mauritanie ka 2 ani fo
filanan o kɛra o ni nizeriya o y'o fana kɛ 2 ani 0 ye mais n'ala sɔnna ma sa min ye mali aigliw ye ni kɔni kun y'u ka baniyandolatiw ye maa minnu ye cɛluw da sisan o kɛra albilali ye ale ni kamori ko yɛlɛmaw caman donna équipe nationale ale kɔnɔna na an b'an ka kuma kuncɛ ni tasibila ye an baarakɛɲɔgɔn a n'an kɔrɔkɛ n'an fa n'o ye amajire ogobara dolo ye ale tun bɛ ORTM na segukaw fɛ yen min ye amapi o fana tun ka lasigidenw don ala y'a ka kalifa minɛ a la ntɛnɛn tɛmɛnen janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra segukaw fɛ yen an b'a fɔ sa n ko ala ka amagire ale dayɔrɔ sumaya o segu kelen in kɔnɔna na fana an b'a yira a daw tulo kan fana k'a fɔ ko min ye tata darame ye tata darame ale ye cɛkɔrɔba min lakodɔnnen don kosɛbɛ segu kɔnɔna na maa caman b'a dɔn k'a kɛ n'a ka baaraw n'a ka wulikajɔw ye segu bɛ se ka dɛmɛ cogo min kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen k'o bɛ kɛ segu kɔnɔna na min ye cɛkɔrɔba in ye a sen b'o bɛɛ lajɛlen na nka baara fanba yɛrɛ a fɛ n'o o ye baara ye maaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni min ye o ye k'a fɔ maa sigiyɔrɔ min ye a b'a fɔ min ma ko espace vert ni dar'o kan hali ni i kunkolo bɛ sankolo sɔrɔ tata darame b'i ka so ci dɛ ala y'ale de ka kalifa minɛ a la an b'a fɔ sa n ko ala ka a dayɔrɔ sumaya ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye nin ye kibaruya misɛnmanw ye an ye minnu sɔrɔ ka olu da aw tulo kan sisan min ye sɔɔni dɔrɔn an ka maa welelen filaw an na olu wele olu ka se ka na don kɛnɛ kɔnɔna na baabu an ka sɔrɔ k'a daminɛ. an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ a ɲɛna ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye su in na yaasa ka se ka aw baro an bɛna kuma 26 marisi ale san 33 tɛmɛnen kɔfɛ mun bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna furancɛla fanga yalama a bɛna ban wa a tɛ ban ne ɲininkali filanan ye o ye maa fila an y'o fana wele min ye Mohamed Diko ye ale ye LDC n'o o ye Ligue démocratique pour le changement ye Musa Singo ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ale ye o sifinw ka ɲɛmaa ye min ye Koniba Balo ye ale ye mouvement social pour le renouveau MSR ale ye olu sifinw fana ka ɲɛmaa ye Diko i ni su. Jalo do. Jalo bi akakene trasta. Amasega na me ko aka foli la sima. Ah d'accord. Oui, akakene. Balo. Kassim. Ça va? Oui, ça va bien. Et bismillah na kene konna. Ça va, alhamdulillah o jala. An b'a fɔ aw fila bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Musa bin ye ale san 33 o ɲɛnajɛw olu kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tarata don min ye marisi kalo tile 26 ye san 33 tɛmɛnen kɔfɛ kuma caman bɛ ka fɔ bi min ye maa caman ye wulen no k'u jɔ ko démocratie ko a tɔgɔ kana tunu Adema PAJ ale ye barosigi ko kan pyramide fana na ministère de la culture ma olu fana ye barosigi kɛ yaasa ko in bɛ se ka kɛ cogo min jamanakuntigi n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Asimi ale ko k'a lajɛ ko ka kimɛli kɛ e yɛrɛ bolo bi mun bɛ se ka fɔ mɔgɔ ye ko démocratie nali k'a ye o ɲɛ an ye ani mun bɛ n'o kɛra majɛ ye a la. Ok, Kassim bi fo k'i waleɲuman dɔn ani ka don kuma la. Yɛrɛ ni Singo bɔlen don dɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ ale kɛn bɛ k'i bo ji bila. N'est-ce pas? Non, o ye sagesse signe ye quoi. Dɔ kɛra o. Dɔ kɛra. Donc yani ka don kuma la n bi lamɛnlikɛbaga bɛɛ fo n bɛ n ka co-débatteur fo Balo. Donc je pense que kɛnɛ wɛrɛw kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ donc n ka foli b'a ye. I ka question in a diyara n ye kosɛbɛ. Donc après 91 après la lutte pour la démocratie bibi na an bɛ se k'a fɔ
ko caman bɛ yen bibi na min bɛ se ka anw lasiran bibi na par rapport au recul démocratique. Donc en 30 ans fɛn minnu sera ka kɛ an bɛ se ka fɔ Kasim hali le fait que an sigilen bɛ ka studio kɔnɔ bi an bɛ ka kuma o ye ça c'est grâce à la démocratie. Donc yan'o cɛ fɔlɔ ka sigi ka kuma ka hakilinata fɔ jamana taabolo la o kun tɛ ko ye ko min kun ka nɔgɔn. Donc la liberté d'expression, la liberté d'association, la liberté d'opinion, au lieu ko ye minnu sɔrɔla dans le sang. OK. Mɔgɔw de kɛlɛ kɛ waati dɔ la. Mɔgɔw de sɔnna ka wuli ka risque ta ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko fo mɔgɔw ka liberté sɔrɔ, fo mɔgɔw ka se ka jamana ye bɛɛ de ta ye, fo mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i hakilinata di jamana taabolo la pour que ensemble an ka se ka jamana bɔ bolo la. Donc hali ka da o dɔrɔn ma o ye acquis belebeleba ye. Mais n'i y'a jateminɛ en 30 ans acteurs démocratiques minnu ye fanga mara on peut leur reprocher beaucoup de choses, mais quand même les acquis démocratiques n'ont pas remis ça en cause. OK, on bɛ se ka majɛ caman reprocher la, notamment sur le plan du développement, sur le plan de la bonne gouvernance, fɛn caman bɛ yen olu reprocher bɛ se ka k'u la, mais k'a fɔ ko acquis démocratique ko k'olu remis en cause, je ne pense pas que k'a fɔ o majɛ bɛ se ka k'u la. Transition daminɛ ni bi minnu bɛ ka wuli bi k'a fɔ ko il faut que démocratie ka conserver. Donc on bɛ se k'a fɔ signe dama damani bɛ yen min bɛ se k'a to o bɛ mɔgɔ la jɔrɔnaw b'u la parce que an ye fɛn caman tɛmɛnen ni transition kɔnɔna na hali ka da liberté d'expression ma bi na an t'a fɔ ko mɔgɔw ka kuma de kɔsɔn minɛ ka datugu, mais mɔgɔw ka interprétation na ni ko bɛ cogoya min na a bɛ interpréter k'a fɔ ko mɔgɔw ka opinion de kɔsɔn mɔgɔw bɛ ka minɛ ka datugu bi min ye liberté d'expression n'i da waga dɔrɔn i bɛ exposer i bɛ se ka minɛ ka datugu. Voilà. Donc au recul démocratique qui est en boulot. Donc je pense qu'il faut que non, on est dans un pays démocratique. Donc la liberté d'expression, surtout pour les acteurs politiques, est garantie par la Constitution. OK, donc il faut que mo kaseka ou hakilinata fo jamana tabulo la o de be jamana yɛrɛ taɲɛ mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila ni bɛɛ sera k'i da don jamana taabolo la, je pense que o bɛ se ka na ni hakilina caman ye. Donc o b'a permettre jamana minnu bɛ k'an ka jamana gérer yɛrɛ u bɛ se ka hakilina caman sɔrɔ pour que ka jamana lata ɲɛ. Donc e bolo démocratie ye nafa caman ye. Démocratie ye nafa caman ye et an yɛrɛ bolo au niveau de la Ligue démocratique pour le changement, il faut qu'on travaille à renforcer cette démocratie là. C'est vrai que démocratie, c'est un processus, c'est pas quelque chose mis iba que donc les abebanka foko bon. Aujourd'hui, on a un état démocratique à Banamambolo, Amambolo Kuruote. C'est quelque chose, ça se construit. Ça se construit petit à petit. Dongo du iba glan et kata fait. Donc aujourd'hui, c'est vrai, notre démocratie a des failles, ça c'est connu, mais il faut travailler aux failles de nos glands pour qu'on aille vers une démocratie qui est là véritablement pour le peuple, qui est là véritablement pour le bien du pays. Donc c'est à cela qu'il faut s'atteler et non pas à jeter la démocratie dans la poubelle et venir avec une autre forme de gouvernance. Amène une forme de gouvernance qui m'a remis de démocratie. Donc bibi na transition qu'on en a un kuma chama mais am se ka min fo ka fo ko y a pas d'alternative à la démocratie. Fayou b'a la mais en kan bolo di ɲɔgɔn ma fayou bɛ yɔrɔ min na k'olu dilan pour aller vers plus de démocratie. O de kɔni y'an ka hakilinata ye. Ayiwa Balo, Kasim, nin dɔgɔkun in i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ min ye démocratie kɔni a kumaw cayara. Musa binna caman bɛ yen bi olu ko ko u nimisara Musa nɔfɛ. Ka sababuya kɛ u n'u hakilinaw bɛ ɲɔgɔn fɛ komi Diko bɔra k'a fɔ cogo min na sisan bɛɛ lajɛlen ni miirina don. E yɛrɛ bolo san 33 tɛmɛnen kɔfɛ majɛ jumɛnw yera ko in na? d'accord, Kasim, merci bien. Yani nga do kuma la fɔlɔ me fɛ ka foli lase mɔgɔ dɔw ma ni aw yɛrɛ Jani TV, Jani FM. Donc aw minnu y'an invité bi ka na babu la an bɛ foli lase aw ma, min ko débatteur fɛnɛ fo Diko. En même temps, an ka parti tɔndenw fo n'o ye mouvement social pour le renouveau kɛrɛnkɛrɛnya la an ka président yɛrɛ n'o ye Abubakar Abdou Touré. Tɛmɛnen kɔfɛ an ka regroupement fila fo n'o ye FSD ale ni M5 RFP. Donc n bɛ tasi bila kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin an ka victimes ma ale ni martyrs 91 ka na se fo M5 victimes bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la minnu man kɛnɛ ka nɔgɔya da k'u ye. Kasim, ni babu in démocratie kan, démocratie ye fɛn de ye fɛn mun ne bolo a ma faamuya Mali la. Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan caman fɛ démocratie a ma faamuya. An bɛ ɲininkali kɛ démocratie source dugu jumɛn don, an y'a ta fan jumɛn, an y'a ta Grɛkiw bolo.
an bɛ ɲininkali kɛ mun na gɛrɛkuw bɔla régime wɛrɛ kɔnɔ ka na démocratie kɔnɔna la jaabili kelen dɔrɔn de don k'an bɛɛ ka kɛ kelen égalité a ma bɔ mɔgɔ la a ma fisa mɔgɔ ye bɛɛ da kan ka don jamana ko la o de kosɔn a carila diɲɛ kɔnɔ jamanaw donna la kelen kelen fo kana se an ka Mali ma kɔrɔlen na Mali kun ye un pays démocrate ka tɛmɛ Modibo Keyita ninnu fɛ parce que démocratie bɛ sariya dɔw fɔ fɛn dɔw fɔ o kun bɛ Modibo Keyita ninnu ka fanga kɔnɔ an bolo la Musa Tarawele nana a yirala k'a fɔ ko dictature don a ye pratique dictatoriale dɔw fana kɛ mais empreinte démocratique dɔw fana tun bɛ olu fana kɔnɔna la o fana ye babu wɛrɛ ye an bolo fana kɔnɔna la an nana en 91 la a fɔra ko démocratie en même temps pluralisme ça veut dire beaucoup de choses ça veut dire association kan ka caya association man ka kɛ kelen parti politique kan ka caya parti politique man ka kɛ kelen kuma dɔw kan ka caya kuma dɔw man ka kɛ kelen n balimakɛ y'a fɔ liberté d'opinion ko bɛɛ k'i hakilina fɔ bɛɛ bɛ se k'i da don jamana ko la o yɛrɛ de démocratie fana ye mais définition ba mun ta la diɲɛ mɔgɔw bolo ka da démocratie la n'u ko ko le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni bɛɛ sigilen don jamana kɔnɔ den o de kan donc an bɛ ɲininkali mun kɛ k'a daminɛ 91 ka na se bi ma an ka démocratie a ye nafa jumɛn lase jamana kɔnɔ denw ma o ye ɲininkali kelen n'an ko k'an b'o ɲininkaliw jaabi dɔw b'a fɔ ko kumaw labilala kuma dɔw cayala an caman ye parti politique créé an ye association créé entreprise privée créé la fɛn caman kɛla mais nin bɛɛ nafa ye mun ye jamana kɔnɔdenw ka taa ɲɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya mun b'an kan o ka bɔ an kan an ka kɛnɛya ka se ka sabati lakana ka se ka sabati sɔrɔ ka se ka sabati kalan ka se ka sabati n'an ko k'an bɛ processus démocratique ye ka bɔ 91 la ka na bi la sur le plan du développement ne b'a fɔ maajɛ camanba de ye an ka démocratie jɛ ni kelen tɛ n'i donna dugu kɔnɔ bi kun jumɛn na mɔgɔw diminen don démocratie kɔrɔ ne yɛrɛ démocratie parce que ne bɛ démocratie fɛ kun jumɛn na mɔgɔw diminen don parce que kuma minnu fɔl'u ɲɛna 91 ani bi kelen tɛ kuma minnu fɔl'u ɲɛna ko n'an ye démocratie fanga ta n'an y'a labaara jamana kɔnɔdenw kan ka mun sɔrɔ jamana kɔnɔdenw kan ka kɛ fɛn min ye san 37 kɔfɛ jamana kɔnɔdenw m'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ma kɛ o ye o sababu de y'a to jamana kɔnɔdenw bi a fanba u bannen don démocratie la parce que u ma démocratie faamu bi enjeu ye mun ye parce que an bɔla régime démocratique dɔ de kɔnɔna la ka na an bila ni période kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko transition n balimakɛ y'a fɔ la démocratie c'est un modèle perfectible o kɔrɔ ye démocratie a bɛ dilan ka taa fɛ de fɛn ɲɛlen tɛ kuda ye majɛw b'a kɔnɔ mais an b'a dilan de o majɛ dɔ fana de y'a to bi an bɛ transition kɔnɔ donc o majɛ min y'a to bi an bɛ transition kɔnɔ an minnu bɛ jeunes ye bi an minnu da bɛ fasoko la bi an kan ka baara de kɛ majɛ min y'a to bi an binna transition kɔnɔ donna nataw la n'an bɛna mɔgɔw sigi démocratiquement Mali kɔnɔ o majɛw kana to siɲɛ wɛrɛ tuguni an ka bin transition kɔnɔna la c'est pourquoi an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ construction la nous sommes en train de construire reconstruire notre démocratie parce que modèle caman kun donna a la o kun tɛ an ka tabiyaw ye fɛn caman kun fɔla a kɔnɔna la olu kun tɛ démocratie yɛrɛ ye parce que an y'a caman ye nɛgɛlikanw kun don mais bi bi in na le plus important o ye ka débat sigi sur le modèle an mago bɛ modèle jumɛn na an bɛ fɛ ka gérer cogo di parce que o de ye kuma in bakuruba ye an bɛ fɛ ka mara cogo di démocratie yɛrɛ b'o de fɔ aw bɛ fɛ ka mara cogo di aw mara cogo fɔ parce que n'an taara maa wɛrɛ ka mara ta ka n'o sigi an kɔnɔ o t'an ka mara yɛrɛ bon Mali b'o problème de kɔnɔ. ayiwa Balo o b'a to ne bɛna Diko fan fɛ Diko e ye fɛn dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna na ko majɛw yira majɛ minnu ani fana y'a yira fana k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tɛ yen bi min bɛ se ka kɛ ka démocratie nɔrɔ bila fanga mara cogo la majɛw ye jumɛnw ye n'o kan ka kɛ ni mɔgɔw kan ka se k'u ɲɛ don ɲɔgɔn na k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Ok, merci beaucoup. Donc effectivement majɛw bɛ an ka démocratie kɔnɔna na mais mɔgɔw bɛ ka mauvaise gouvernance conséquence ani démocratie de mélanger ɲɔgɔn na ne ni mɔgɔ caman tɛ bɛn o kuma de la quoi. O yɔrɔ in b'a lamɛnɛ. I m'a faamu donc ni mauvaise gouvernance nana yurugu ni fɛn caman c'est à dire ça n'a rien à voir avec la démocratie o ye an yɛrɛ de ka ko ye quoi an kan k'o solution ɲini yɔrɔ wɛrɛ de min tɛ démocratie parce que an ye démocratie bɔ yen o mauvaise gouvernance kelen in bɛ to yen quoi i m'a faamu maintenant majɛ minnu bɛ se ka kɛ démocratie la sisan an bɛ se k'a fɔ la démocratie y'a fɔ cogo min na a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ mɔgɔw ma faamuyaliba sɔrɔ a la hali bi kosɛbɛ bon moi je pense que ça c'est un processus normal c'est à dire an tɛ se ka don démocratie la en 91 et vouloir avoir le même niveau que les pays comme les États-Unis qui ont plus de 100 ans de démocratie a tɛ se ka kɛ quoi
donc processus de l'amtana et don le fait que en me kateme ni phase fait ne bolo ni be de ba konnana quoi. Donc on a continué à faire au fur et à mesure en bas à ce niveau d'homme où on sait qu'il faut vraiment en démocratie ici on est mûr démocratiquement aujourd'hui et même qu'à proposer moi parce que 30 ans qu'on en a et la nuit d'eau fora minu maseka ou bien promesse d'eau tara minu maseka au de corps en démocratie tanga la poubelle là non nous on ne s'inscrit pas dans cette logique là nous on dit au contraire c'est parce qu'il n'y a pas eu assez de démocratie qu'au-delà ni problème où il y a un sort au-delà d'un problème où il y a un sort. Donc nous préconisons plutôt d'aller vers plus de démocratie et réfléchir à savoir qu'est-ce qui n'a pas marché au niveau de notre système démocratique et aller vers plus de démocratie. Nantara ola erreur kamambe andona mingola antedo ol koronana. Ni ataka lejeke même le mode d'accession au pouvoir. Ni alebi fanga tachugo bibina élection mbeke mais élection mbeke chugo di avec de façon pas très correct, je dirais entre guillemets quoi. Parce que, bon, tu n'as pas nambara, mais ali le fait que kata électeur ou ni warié par exemple. Bon, il faut que oui, effectivement, oui, m'a dit même c'est qu'à reprocher parti politique là, mais il faut qu'il y ait un beau qu'on en a. Tout à fait. Oui, m'a dit même c'est qu'à reprocher parti politique là, mais nous au niveau de la LDC, il y a fait maintenant, cabinet en qu'on y a un parti politique créé qu'à Baradamne, en matin mochine noiré. Nous on dit que il faut qu'il y ait un beau qu'on en a quoi. Il faut qu'il y ait un beau qu'on en a. Ça dit un parti politique. Ko démocratie ma fosi nye ko ni ka jamana bla retard la ko fente ko mo se ki bolo nye simima ka fo ko démocratie o nye est-ce que be so ma wa non olukmante sababa yo no de fo ngali le fait qu'il y a le mec a combattant démocratie de nanani ni démocratie compte la liberté là elle est très importante elle est extrêmement importante ita ko elle est importante fa ka boshila na boshila di ba do ka fo ko c'est important ni c'est nan ko pendant 30 ans ou 40 ans derrière il y a un enfant n'a moqué la ville qui a fait que l'on se capte maintenant de façon libre ou pas faut qu'on tienne. Donc ça veut dire que la démocratie a mené parce que bébé si au Kenya ameseka kuma mais comment de nan ko chama quand tu libères la parole tu libères les idées quand tu libères les idées ça c'est ça qui permet de construire un pays c'est ça qui permet de construire un pays il y a association si il y a parti politique aussi pour que jamana de jo il y a jamana jo parti politique korote ka foko tangi mase jamana tangi mase pouvoir ma itse ka jamana jo to parti politique bade me minuma delika fanga soro mais minu bu joro fi jamana jo l'association bade bibina minu bu joro fi jamana jo la minuma delika fanga nyini yere. Donc pour dire que ça dit qu'il va quantifier qu'à la démocratie minière de façon mais au bel malé on est des maçons non c'est à dire qu'il y a eu un mauvais procès contre la démocratie. La réalité est que attention d'amener bité c'est-à-dire il y a une campagne agressive contre la démocratie. Il y a une campagne agressive contre la démocratie. C'est-à-dire que vous avez blâmé de démocratie dénigrée, de démocratie dénigrée, de parti politique dénigré. Au cas où on a beau faire donc quoi. Il m'a fait donc oui ma connaît faut moi y kanya quoi. Oui moi blafili là. Ce qui fait que aujourd'hui moi chama pense que kafoko luka malheur be démocratie. Al ni do nyanga be ba faut pour l'entrée démocratie alors que ça n'a rien à voir quoi. Voilà. Balo. Et pour préciser, mais nous on voit que dans d'autres pays ça marche. Il en faut redouer. Et le Sénégal m'a beaucoup exemple il en a tout près. Sénégal congolais do da. Ah ben moi clé démocratie de ma clé. Sénégalais démocratie des actes. Non, démocratie des actes parce qu'il y avait des institutions fortes. Le président qui a failli dériver un moment, institution forte ou bien institution forte nous bela jide na mo na ga black kasolo lu makuma muna uga haka fana do ere bora sa ko iko sisa ko démocratie ba to mo bi ka kuma kan fo ki ka parti sigi cheka parti tira est-ce que sharia non, Amachite Gansa a tiré sur la base de la loi. Bon, il m'a fait mal sur la base de la loi. Au loi qu'elle me sénat, tu es bon à Kasola Fana. Demain. Au loi qu'elle sur quoi? Sur la base de quoi? Sur amnistie de Kerao. Mais une loi de président permettait c'est pour te dire que. Aduna Kasola ni loi, Abora Kasola ni loi. Démocratie nous, il y a mieux fort. Ou bien la benne qu'à doni. Mais quand faut que Dokaf Sani doit ay non ma faut Dokaf Sani ay ma faut Dokaf Sani wala faut tay
ana on ta se ka da ɲɔgɔn ma sabula an ka contexte n'an ka tiɲɛw tɛ kelen ye o tiɲɛ c'est à dire que e ma ne ka kuma faamu m'a fɔ n ko dɔ ka fisa ni dɔ ye n ko de n ko si le système si un système de gouvernance marche dans un pays là et pas qu'un seul pays, je parle pas du Sénégal seulement. Ni Sénégal est exemple de ta dieu fan be démocratie de béo. Dieu to la be marcher pour que te marcher mal la Mali te ka exceptionnel. Voilà. Donc c'est ça. Ba mɔgɔ ka kuma min ma. Mɔgɔ ye min fɔ u ko de minnu ye a daminɛ anw fɛ yan u ma sira ɲuman de yira. U yɛrɛ ma se ka kɛ misali ye. Hali u ka tɔn kɔnɔna na sariya minnu sigilen don mɔgɔw ta cogo ni fɛnw na i yɛrɛ bɔra sa ka wariko kuma ni fɛnw fɔ. Ninnu si kun tɛ yan. Modibo Keyita ni Filida o élection kɛ yan mɔgɔ ma nin ye o. Pour la première fois mɔgɔ ka kɛ candidat ye ka to a tigi i jatigikɛ ka du kɔnɔ. Mamadu Konate ni Filida o y'o kɛ Bamakɔ yan. U ma wari di mɔgɔ ma o. U taara vote la Filida bɔ gagné Mamadu Konate a reconnu sa défaite. Non, bon, on fana kɛra an ka système démocratique la yan. Mais Soumaïla a reconnu sa défaite. Ayi yanni olu ta cɛ e bɛ mɔgɔ loger i fɛ a k'i ci ka la campagne na e b'o to e ka du kɔnɔ. Raison pour laquelle c'est pour te dire que mɔgɔninfin minnu nana olu de kɛra an ka problème ye i bɛ k'a fɔ k'u ma tiɲɛ min fɔ an ɲɛna dɛ tiɲɛfɔbaliya in daminɛna maa minnu yɛrɛ nana an ka fanga yɛrɛ de sigili kun fɔlɔw labɛnɛ aw bɛ ka faamuyali min kɛ bi o faamuyali n'o tun bɛ olu la k'a dɔn k'a fɔ u nakun ye min ye mɔgɔ minnu joli bɔra an kun tɛ se nin ma o la faamuyali don pour que i ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ka ban kun dɔw bɛ yen u t'a bɛɛ fɔ u tɛ se ka kuma sɔrɔ k'a fɔ mais en réalité e ka du kɔnɔ sisan e ko fitiri kana se ka mɔgɔ si to kɛnɛ ma mais e yɛrɛ bɛ fitiri tɛ yɛrɛ sɔrɔ e b'a dɔn cogo di ko fitiri ma se ka mɔgɔ to so kɔnɔ e b'o dɔn cogo di ou bien e b'a fɔ ko fitiri la ko mɔgɔ tɛ bɔ fitiri bɛ se b'i den dɔ bila ka taga ci dɔ la bon minnu bɛ to so kɔnɔ olu b'a fɔ ko peut-être que ale de ka di ye ka tɛmɛ tɔw kan o de caman ye an sɔrɔ maintenant n'a fɔra ka an ka démocratie bila o fana tɛ mais mun bɛ se ka kɛ pour que a ka se ka redresser c'est pour que i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen n'u murutilen u n'u ka kun don dɛ. Unu ka kun don et puis u bɛ fɛn minnu fɔ n'i y'a dɔw jateminɛ e bɛ se k'a faamu cogo di parti belebelebaw kɔnɔna na a bɛ fɔ ko baara kan ka kɛ cogo min mɔgɔ kan ka kɛ ka cɛbɔ ye cogo min mɔgɔ kan ka kɛ lisi kan cogo min o parti kelen yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso bɛ n'i sigi k'o sɔsɔ ka tila k'o kɛ sariya ye n'a ye san 30 kɛ o la n'a ye san 30 k'o la n'o firila est-ce que o ye jamanadenw nɔ ye parce que a y'o de yira jamanadenw na o bɛɛ de ye majɛ ye min kan ka voilà c'est pour te dire an ye majɛ minnu fɔ minnu an yɛrɛ ka yan Mali yɛrɛ la fɔlɔ mɔgɔ caman bɛ yen ne y'u dɔn ne y'u ye 26 mars anniversaire don u ko ni nin tɛ olu tɛ bɔ ka na kɛnɛma yɛrɛ parce que tellement olu ni mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ tellement u filil'u ma f'u t'u dɔn tuguni yɛrɛ quoi olu yɛrɛ t'u dɔn tuguni yɛrɛ o don nin ye Bintu Mayiga ta hali mɔgɔ t'a dɔn Bintu Mayiga ye mɔgɔ min k'a sɔrɔ ani sinɛdi mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ ani tal ninnu ye kɛlɛ caman de kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan pour que ka na e fan fɛ parce que redresseli aw bɛ ka taa ni sira min fana ye aw fana ta ye ma ye dɛ an k'o fɔ aw ye an tɛ bɛn dɛ parce que aw bɛ ka na ni min ye refondation c'est vrai mais aw yɛrɛ b'a dɔn hali aw yɛrɛ wulila ka taa sariya sunba kura min sigi an kunna a fɔlen don a ɲɛna maa min bɛ bɛrɛbɛrɛli baara kɛ n'o ye parti politique ye e de bɛ fanga ta k'a mara Assimi Goïta a jara mɔgɔ ye a ma ja mɔgɔ a bɛ politique jɔyɔrɔ la Sadio a bɛ politique jɔyɔrɔ la Modibo Kone bɛ politique jɔyɔrɔ la Maliki Diaw bɛ politique jɔyɔrɔ la Wage ministre ye politique jɔyɔrɔ de démocratie kɔnɔna na donc ni aw bɛ k'o kɛ komi n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye fili kɛ k'aw bɛ na o bɛ daga culu kun aw fana bɛ fili la dɛ non Kassim fili tɛ a bɛ fili la dɛ fili tɛ parce que ni kuma fɔ cogo ma ɲɛ a bɛ fɔ k'an bɛ fili la alors que anw bolo fili tɛ parce que bɛɛ ma tiɲɛni kɛ o politicien bɛɛ ma tiɲɛni kɛ démocrate bɛɛ ma tiɲɛni kɛ système mun don mɔgɔw de bɛ système in labaara u b'a fɔ olu ma ko démocrate e ko k'i bɛ démocratie fɛ e bɛ fɛ ka démocratie labaara tu es maintenant un démocrate mais un bon démocrate ternit l'image de la démocratie bon o de ye Mali sɔrɔ minnu nana u yɛrɛ yakubaya k'a fɔ k'anw ni démocratie an de bɛ démocratie défend olu de kɛra démocratie jugu fɔlɔ ye a ma k'aw kɔ dɛ a ma kan kɔ bon minnu ye a tiɲɛ fɛnɛ Maliyɛnw bɛ olu dɔn o de cayala o de y'a to bi Maliyɛnw bɛ ka ban démocratie la o yɔrɔ nin kan ka expliquer Maliyɛnw ɲɛna o k'a faamu démocratie yɛrɛ tɛ n'u ni démocratie baara olu de ma se a baara cogo la fɛn fila don fɛn fɔlɔ
o ma démocratie fɔ ka ɲɛ o ye kelen fɛn filanan o ye maliyɛnw c'est-à-dire que u ye maliyɛnw u y'u latunu démocratie kɔnɔ de n tɛ fɛ k'a fɔ ka nkalon tigɛ u ye quoi mais u y'u latunu de fɛn mun tɛ k'a fɔ ko o don démocratie n b'a f'i ɲɛna Kassim fɛn fila égalité an bɛɛ ye kelen ye jamana ka mara sariya kan règle de droit état de droit démocratie banna n'i ye jamana bɔ nin kɔnɔ a tɛ démocratie kɔnɔ tuguni n balimakɛ Diko y'a fɔ mauvaise gouvernance mais an bɛ se mauvaise gouvernance ma cogo di alors que la gouvernance est régie par des règles sariya dɔ de bɛ gouvernance fɔ n'i m'o sariyaw labato i donna mauvaise gouvernance kɔnɔ bon sariya labato baliya dɛ o de ye an ka démocratie in tiɲɛ an bolo Kassim exemple kelen un fonctionnaire hali ne san 100 kɛ baara la i tɛ kɛ milliardaire ye mais an ka démocratie ye fonctionnaire kɛ milliardaire ye cela veut dire que sariya sɔsɔla yɔrɔ dɔ la o mɔgɔw y'u ɲɛ tugu a kan yɔrɔ dɔ la an tɛmɛna n'a ye sariya m'a ka baara kɛ n'an bɛ fɛ ka kɛ démocratie jamana ɲɛnama ye maliyɛnw bɛɛ k'a bila hakili la ko maliyɛn bɛɛ ye kelen maa ma fisa ni maa ye kelen fila jamana mana sariya mun ta jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka baara kɛ o sariya kan maa si kana o sariya sɔsɔ même kɛlɛ min wulilen don bi ko liberté d'expression mais i tɛ kuma ten o kuma yɛrɛ man ka di bɛɛ ma ten kuma fɛnɛ sariyaw de b'a la ne bolo n'i bolo o sariya kɔnɔ a m'o fɔ an y'a na waati dɛ aw ka bɛɛ kelen o la n ko yɔrɔ dɔ la mɔgɔ minnu nana n'a ye u m'a fɔ ka ɲɛ dɔw nana démocratie fɔ fɛn min na yɛrɛ école yɛrɛ la yɛrɛ i tun tɛ directeur lamɛn yɛrɛ i b'a fɔ ko directeur ka taa ka bɔ i da la Kassim nin b'a to n bɛ yɔrɔnin dɔ f'i ɲɛna mois de juillet tɛmɛnen ne ye muso dɔw former démocratie kan Dumanzana yanni n ka kuri in daminɛ n y'u ɲininka aw bolo démocratie ye mun ye dɔw ko n ma ko démocratie ye ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta fɔ n ko n ko fili filɛ jamana kɔnɔ n'a fɔra ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta fɔ o tɛ kɛ jamana ye tuguni parce que bɛɛ man k'i ta fɔ bɛɛ man k'i ta kɛ hali ni bɛɛ b'i ta fɔ k'i ta kɛ a kan ka kɛ sariya kɔnɔ ko o ko ma kɛ sariya kɔnɔ o bɛ ko tiɲɛni bon an ka démocratie la an ka pratique démocratique caman de tun bɛ kɛ a tɛ kɛ sariya kɔnɔ malgré que a sariyaw bɛ yen mais an y'a sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ bon anw minnu bɛ yen bi comme i y'a fɔ cogo min na ko refondation an bɛ fɛ fo ka siri o de dan na dorénavant ni jamana bɛ mara a ka mara sariya kan maliyɛn kɔnɔdenw bɛɛ jɛla ka sariya mun fɔ an b'o sariya de labato baara bɛ kɛ o de kan an bɛɛ bɛ sɔn o de ma bon n'i bolo o kɔnɔna la jamana bɛ di sariya mɔgɔw ma k'u ka sariya labato. ayiwa o b'a to Diko minɛ i fan fɛ démocratie yanni an ka bɔ ale thème kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bi an kan ka mun de kɛ pour que an ye fili minnu sɔrɔ mangoya min bɛ ka se démocratie ni démocrates yɛrɛ ma o ka se ka dɔgɔya kosɛbɛ yaasa an ka se ka taa ɲɛfɛ taalen ɲɛfɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛw kana na se aw yɛrɛ ma ka mangoya la sɔrɔ sabula i yɛrɛ ye min fɔ hali an ye constitution kura min ta o fana kɛlen don ka démocratie kelen de lakodɔn voilà. Donc au yɔrɔ la an b'a fɔ ko bɛɛ k'i jɔ i place la donc à commencer par les partis politiques ka rôle dɔ ye ka population k'u ka militants éduquer donc au yɔrɔ il faut que partis politiques k'u sinsin o kan kosɛbɛ kosɛbɛ k'u ka militants éduquer sur les notions de démocratie jamana bɛ taa cogoya min na jamana bɛ fonctionner cogoya min na il faut que mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ o la il faut que population ka faamuyali sɔrɔ o la ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o faamuyara un peuple bien éduqué est un peuple sur qui tu peux exercer la démocratie plus facilement ok o ye fɔlɔ ye de deux il faut que an ka jamana ɲɛmɔgɔw qu'ils gouvernent par l'exemplarité. Gouverner par l'exemplarité, il faut qu'ils aient un attachement, un attachement au principe de la démocratie. C'est-à-dire que l'élection, il faut que l'élection soit dans le cadre de la loi. Okay? Donc, nous, petit à petit, lentement mais sûrement, je pense que en bêta vers un pays plus démocratique, un état de droit. Donc, est-ce que au parti politique ou quoi? Non, tu sais que non. Non, tu sais que ni qu'on est démocratie, c'est les partis politiques qui animent la démocratie. Tu sais que parti politique ou quoi? Ce n'est pas possible. Au-delà, minumba faut que la démocratie sans les partis politiques, ce n'est pas bien, ce n'est pas comprendre ce que c'est que la démocratie. Il faut que les partis politiques ou des coups de là, c'est ça la question. Proposition du même boulot. Il y a ça, il y a un sur la nuit, parce que de
degun cayala vraiment an degunna système ye degun caman la na faudra que an ka baara kɛ ka système la yakubaya tuguni o degun kana ye tuguni fɛn damadɔni don fɛn fɔlɔ o ye ka lafaamuyali kɛ démocratie ye mun ye a bɛ mun kofɔ a ka laɲini ye mun ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu bɛ démocratie la animé n'o ye parti ani société civile ye bɛɛ ka i jɔyɔrɔ dɔn bɛɛ k'i ka baara dɔn a kɔnɔ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la anw parti politique an jɔyɔrɔba de bɛ démocratie la n'o ye kalan fanfɛla ye n'o ye ka votew kɛ n'o ye ka ni an ma se ka jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ka na opposition kɔnɔna la ka fanga ka to ka peseli kɛ ani ɲɔgɔn cɛ fanga ka fɛn minnu ma ɲi k'olu fɔ fɛn minnu ka ɲi k'o fɔ ɲɛna pour que jamana ka se ka taga ɲɛ bɛɛ ko o fana baara kɛ minnu fana bɛ société civile fana la o fana ka formation kɛ ka lakalaniw kɛ ani ka fanga kɔlɔsi ni mun ma ɲi k'o ɲɛfɔ ni mun ka ɲi k'o ɲɛfɔ bon o baara damadɔni minnu bɛ yen ni maliyɛnw sera ka ko bɛɛ to yen k'u ɲɛsin o ma ka kalan ka démocratie ɲini k'a dɔn mun don k'o dɔn parti politique k'u ka baara kɛ société civile ka baara kɛ jamana ka sariya kɛ a ka sinsinbere loi minnu bɛ yen k'o k'a ka sinsinberew ye ka sariya bolo kan ka jamana jɔ o kan an bɛ démocratie min nɔfɛ an bɛ jamana min nɔfɛ an b'o sɔrɔ o sababu de kɔnɔna la bon démocratie image fana bɛ ɲɛ o de hokumu kɔnɔ. Ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw n'an ka radio partenaires ye k'u sɔgɔlen don Jani point ML FM na bi su in na an ka baabu bɛ tali kɛ démocratie ale ni furancɛla fanga ko kan maa minnu wele don sa o ye Mohamed Diko ye ale ye LDC o sifiw ka ɲɛmaa ye Koniba Balo ale bɛ yan min ye MSFR ye ale ye olu sifiw fana ka ɲɛmaa ye an ka baabu filanan bɛ tali kɛ nin waati in na an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko furancɛla fanga k'a kundama banna ko sisan dɔw yɛrɛ ye plainte don bi ko k'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi tɛ yen ko vacance de pouvoir de bɛ yen aw parti politique aw bɛ fɛ ka mun de fɔ an ka se k'a faamuya parce que an aw bɛɛ girinna ka wuli aw bɛɛ bɛ ka dénoncer ni fɛnw kɛ. Ok Kassim nin question diyara n ye kosɛbɛ donc an b'a fɔ sisan an bɛ niveau min na bi an ka faamuyali la au niveau de la Ligue démocratique pour le changement an bɛ vide constitutionnel de kɔnɔ bi bi in na vide constitutionnel ye jumɛn ye k'a fɔ décret min kɛlen don ka transition légaliser i m'a faamu o décret expiré la donc an bɛ se k'a fɔ ko transition expiré la transition date banna pepe en tout cas de façon légale juridiquement transition date banna transition date banna n'a seginna kɔfɛ dɔɔni nin transition ye an b'a la depuis 4 ans maintenant transition daminɛna août 2020 ok transition daminɛ concertation kɛra en septembre 10 11 12 septembre ka charte fɔlɔ sigira 18 mois de la transition ma au bout de 18 mois transition nana k'a tɛ se ka élection kɛ il peut pas tenir ses engagements donc o kɔfɛ u nana charte kura kɛ ka charte kura révisé min kɛra en février 2022 donc charte kura révisé décret kura tara qui donne 2 ans à la transition. Ok, ce décret là je rappelle que c'est un décret qui a été pris de façon autonome k'a sɔrɔ pression tɛ foyi tɛ tension de ko n'a ye 2 ans fara kan zeyi donc an bɛ se ka élection kɛ a bɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔna na donc à quel acte les gens ont pris acte, les partis politiques ont pris acte, la CEDEAO a pris acte, tout le monde a pris acte, on est parti. Ok, donc maintenant au bout de ces 2 ans là, aux 2 ans de Koumbe Dafa le 26 mars ama kumame ama foime décret expiré là fait ma fanyana ama fenye sira là mokote ka wele ka concerté faut te ka fo sogele wele likere bon sogele wele likere mais pas dans le cadre de la fin de la transition mata la me bo don non mata mami la me non pour que i ka don i be wele ni fin de o i wele d'invitation de ni wele l'invitation mais objet mi bala au fort c'est sur cette base là il beta ou eteta il m'a fait moi. Donc pour dire que aujourd'hui nous avons expiré les 2 ans prévus pour la transition et en position émise en communiqué dans ce sens. Très rapidement, il faut que Maroka Fragnon a tourné concertation follow mais nous kera abseka ko forme abseka fin vrai pour que Maroka siga comment quelle est la suite à donner à la transition. OK, il faut aller vers d'autres acteurs. Il m'a fait moi. Jamana kono do yiminu choisi donc pour aller vers une nouvelle transition au transition courant au kabarat na ke foyer dans un bref délai ni jamana kono do bena 6 mois de 3 mois de temps juste faire les élections et qu'on a bon indigun kono na ko rapidement donc élection de Degumba mais bien sûr
élection de bɛ degun ban élection mɔgɔw t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲa élection kɔrɔ tɛ dɔrɔn ka taa kala ta dɔrɔn ka karisa bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ bila place la et puis kuma banna o tɛ o y a des conséquences derrière i m'a faamu ni élection kɛ bi bi in na pays bɛ isolement min kɔnɔna na bi a bɛ bɔ a kɔnɔna na ni pays bɛ isolement min kɔnɔna na a kɛlen don ka degun min se jamana ma bi a tɛ fɔ a tɛ calculer ka ban quoi an bɛ degunba fɛn fɛn kɔnɔ bi ni isolement bɔ a la a tɔ b'a dɛ Kassim an yɛrɛ bɛ fɛ yan groupe dɛmɛnen tɛ yan courant ko ni nana courant ko la bi bɛɛ degunnen tɛ courant ko la courant ko surtout a degun bɔra min on tente de nous dire que c'est les anciens régimes qui n'ont pas fait ce qu'il faut au-delà bibi n'an b'o degun kɔnɔ bon an tɛ don o kɔnɔna na quoi parce que régime fɛn fɛn tɛmɛna kun bɛ courant d'a ma i m'a faamu donc courant dibaliya o ye nin transition kɔnɔna de et nous an t'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ an bɛ isolement min kɔnɔna na bi o de y'a to an bɛ ka dɛsɛ EDM kɔrɔ bibi na et c'est pas parce que acteurs minnu bɛ transition kunna k'an bɛ ka olu de indexer k'olu ma ye non o tɛ c'est à dire diɲɛ taabolo yɛrɛ de bɛ tan bibi na transition a mana kɛ Mali transition a mana kɛ diɲɛ transition fɛn fɛn ye n'i nana on te donne une courte période i b'i ka baara k'o kɔnɔna na an ka faamuyali la la transition c'est uniquement an ka faamuyali la transition normalement c'est juste expédier les affaires courantes en cas d'élection. Transition be comme terrain mana dérailler avec tani min ke ka terrain ta ka blara ikan pour gera ikan oh mais ni terrain ta dérailler e ko terrain te blara ikan blé abta mi otita roshi bo ambo situation de konna aywa ayo famia balo oui Kassim an yɛrɛ tun bolo bi ngaw bena na kuma o ka conférence de presse la aw dama do la aw tara aw yɛrɛ ka ɲɔgɔn furu farakɛla in na tuguni an yɛrɛ tɛ k'aw faamuya aw o ma aw bolo transition an ka to ta aw nɔfɛ a tɛ ban quoi a tɛ ban an ka taa aw nɔfɛ ten dɔrɔn wa non Kassim transition bɛ ban transition bɛ ban an kun bɛ point de presse min na bi yɛrɛ ka kuma o ɲɔgɔn furu fara ninnu olu tɛ an kun bɛ ɲɛfɔli de la ko minnu bɛ bi jamana kɔnɔ ko minnu bɛ an ka tɔn yɛrɛ kɔnɔ an kun bɛ ka ɲɛfɔli k'olu kan ka maliyɛndenw bɔ kumasiri la ka maliyɛndenw kunnafoni kosɛbɛ mais Kassim bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko yanni ka jigin i bin yɔrɔ la i ka jigin i talon yɔrɔ la quoi an bɔra yɔrɔ dɔ de la ka se yan an bɔra élection dɔ de kɔnɔna la élection bâclée dɔ de kɔnɔna la mun ye an lase ni transition in ma élection mun ma ɲa o de ye an lase ni transition in ma ni balimakɛ yɛrɛ an yɛrɛ tun b'a mouvement kɔnɔ an y'a teni ɲɔgɔn fɛ élection mun bâclée la an bɛɛ jɛla ka kɛlɛ kɛ ka na se ni transition in ma bi bon anw min ka laɲini ye mun ye minnu kɛla ka élection kɔrɔ in bâclé o kana kɛ tuguni Mali élection foyi kana bâclé ni élection bɛ kɛ a ka kɛ jɛlenya kan mun ka di maliyɛnw ye maliyɛnw ko o ta o ka k'u ka jamana ɲɛmaa ye o ka k'u ka député ye o ka k'u ka maire ye ni transition me kiliko de fɔ mɔgɔw ɲɛna ni transition ye ni Mali ye transition minnu kɛ kɔrɔlen transition kelenw tɛ ani mun bɛ ka kɛ jamana wɔɔrɔw fana la transition kelenw tɛ maa mun f'u ɲɛna transition a bɛ ban ni vote di mais yanni vote cɛ préalable dɔw bɛ yen. cɛw mɛn o la dɛ. Kassim san naani préalable. Kassim préalable n bɛna dɔɔni préalable dɔw bɛ yen f'an ka olu sigi kala kan pour que maliyɛnw bɛ se ka taa vote don min na u ka taa vote sécurité la u ka taa vote u ja sigilen u ka taa vote sɔrɔsiw bɛ k'u lakana Mali fan bɛɛ. Parce que an hakili b'a la président Soumaïla minɛla k'a to élection de senfɛ a minɛla k'a to de senfɛ Mali kɔnɔ bi an tɛ fɛ candidat kaw bɔ i muso ni denw cɛla ka taa campagne kɛ k'a fɔ k'i minɛla an tɛ fɛ maliyɛn kaw bɔ ka b'a bɛ taa ka bureau de vote la u ye kisɛ ca la ou bien bombe y'a sɔrɔ fan dɔ la ou bien mine y'a sɔrɔ fan dɔ la ou bien karisa embargo bɛ aw kan aw tɛna se ka aw ka jamana kɔnɔdenya devoir aw tɛna se ka a kɛ n'o ye vote ye o la n ko préalable dɔw bɛ yen an bɛ fɛ k'o de kɛ nin transition kɔnɔna la préalable fɔlɔ o ye sécurité o dɔ bɛ ka kɛ o la préalable filanan o kun ye réforme ye notamment élection ko fanfɛla la ale ni réforme wɛrɛw la an nana EJ kow la EJ kow kɛla loi kow kɛla fɛn kuraw sigi an ye constitution kura sɔrɔ sisan ko ni ba kana taa munumunu salo kɛ n'an ye an ye ɲininka kalo 24 a banna munna aw ma fɛn fɔ aw ka conférence de presse la bi ni munumunu salo in to yen kana na sogɛli k'an na su in na an ye ɲininkali min kɛ o jaabi non Kassim non an jaabi Kassim an hakilina la i yɛrɛ fɔ cogo min na le premier ministre a k'a fɔ ko l'élection n'est pas une fin en soi
on hakilina bi l'élection n'est pas une fin en soi ko wɛrɛw bɛ yen maliyɛnw mago bɛ ko wɛrɛw la mun tɛ élection ye n bɛ ka olu de fɔ n ko o de la Kassim do i jɔ an ka caman ɲɛnabɔ Kassim jɔ an ka caman ɲɛnabɔ a bɛna ɲɛnabɔ o Kassim aw yɛrɛ bɛna ɲini ka kɛ mandat ye Kassim Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi n'an kan ka temps o temps ta transition in kɔnɔna la pour que ka se ka élection ɲɛnama kɛ ne bolo an kan k'o temps ta pour que an ka se ka élection ɲɛnama kɛ mɔgɔw ka bɛn a la dɛ kuma in bɛɛ bɛ ye de an ni mɔgɔw ka bɛn a la i ye n balimakɛ ɲininka ko kun jumɛn na ko Sogɛlɛ maaw wele mais dɔw ma taa lamɛn n balimakɛ yɛrɛ ma sɔn ka taa lamɛn mais n b'a a ɲini a fɛ siɲɛ wɛrɛ ni premier ministre y'a wele a ka taa lamɛn même si objets kɔnɔna la a ma objets fɔ sinon parti minnu taara lamɛn a élection ko kuma fɔ o a y'a yir'u la k'a fɔ pour le moment élection tɛ priorité pour le moment et baara minnu bɛ ka kɛ a y'a ɲɛf'u ɲɛna mun fana bɛ partiw fɛ o don partiw fana y'o fɔ premier ministre ɲɛna premier ministre fana bɛ t'o lase yɔrɔ la bon nin bɛɛ de b'a to bɛnkan bɛ taa bɔ fɛn dɔ la parti politiques minnu bɛ ka mankan ci bi ani Sogɛli ni sɔrɔdasi minnu bɛ ka gestion kɛ bi ni kuma falen falenw de b'a to an bɛ bɛnkan dɔ sɔrɔ an bɛ taa élection na mais k'a kɛ élection banna n t'aw lamɛn o tɛ nafa foyi o tɛ nafa se an si ma. halisa i tɛ ka ne ka ɲininkali jaabi. Kassim bɛ ka ɲininkali fɔ. ne k'i ma dɔn ko ninnu murilen don k'a jira k'a fɔ ko aw ka taa ka bɔ yen ni ye Diko yɛrɛ y'a il a été clair il dit que mandat banna aw ye min ta juridiquement a banna ne k'i bɛ jaabi jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin o de ma n'o tɛ élection ni fɛn ninnu Sogɛli ta ninnu to yen bani. non an ka na so in kɔnɔ yan kana taa n'an ye yɔrɔ wɛrɛ. juridiquement an bɛ yɔrɔ min na ko bi juridiquement an ka constitution kura in o fɔlen don transition ma ban ni mun ye élection tɛ très clair constitution kura très clair élection de bɛ a kun cɛ mais c'est élection kɛla le 26 an tɛmɛnen kɔnɔna la est-ce élection kɛla yɔrɔ a kun ma cɛ donc ça continue le plus important pour moi o était juridiquement et non juridiquement c'était pour l'homme mais malheureusement bɛ se ka bɛn mun kan pour que an ka taa élection na pour moi ne fɛ bi o de kan kɛ priorité mais ka bɔ bi k'a fɔ fanga banna transition banna an t'aw ko dɔn an t'a kɛ tan an t'a kɛ tan an t'a bɔ tan o bɛɛ bɛ na ni tiɲɛni de o bɛɛ bɛ na ni ɲɔgɔn faamuyabaliya de parce que anw bolo bi transition a ma ban la transition suit son cours et m'a ɲini n balimakɛ Diko ninnu fɛ kuma minnu b'u bolo u ka kuma fɔ cadre kɔnɔna cadre minnu approprié don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛnkan dɔw la et qu'on continue ka bɔ transition kɔnɔna la par une élection libre et crédible parce que mun fana ka gɛlɛn élection kɔnɔna la élection comme phase saba don phase pré-électorale o ye sigi ka fɔ ani bɛnkanw ni n'an ma sigi ka fɔ ani bɛnkan dɔw kɛ ka bɛn fɛn dɔw kan ka baara kɛ ko dɔw kan pour que ka bɔ élection kɔnɔ an tɛna se ka élection jɛlen kɛ n ka kuma daminɛ la n ko ɲani i ka jigin i bin yɔrɔ la i ka jigin i talon yɔrɔ la don min na an ka ministre d'état bɔra k'a fɔ k'a bɛ élection report ko délai reporté un léger report je pense que o don parti politique kan ka bɔ ka kuma caman fɔ an ye parce que depuis o don a yirala k'a fɔ élection transition a été ban date prévue là ça a été très clair mais comment mun ma fɔ o don o bɛna fɔ bi mun na o la yɔrɔ dɔw la yanni i ka jigin i bin yɔrɔ la jigin i talon yɔrɔ la depuis le jour a ko ko léger report cela sous-entend que le 26 mars dɔ bɛ fara kan parce que loi électorale mun bɛ anw bolo o loi électorale b'a fɔ o collège électoral 90 jours o de bɛ an bolo ka collège électoral dayɛlɛ ne hakili b'a la mois de août kɔnɔna la 2023 ne yɛrɛ sɛbɛn kɛ k'a fɔ ka hakilina jigi kɛ k'a fɔ ni o 90 jours in dafala ka bɛn mois d'octobre ma k'a sɔrɔ collège ma dayɛlɛ gouvernement ma fɛn fɔ an bɛ se k'an jigiya ka da mun kan n ye ɲininkali tɔ mun bila ye o tile damadɔni kɔfɛ parce que n kun ye hakilina dɔw fɔ a kɔnɔna la n ko olu dɔw kan ka kɛ n'o ma kɛ o tile 90 jours kɔnɔna la an tɛna se ka élection kɛ fɔlɔ ye mun ye loi électorale kan ka réviser filanan ye mun ye EG ka opérationnalisation bon n ye olu fɔ an ka ministre d'état fɛnɛ bɔra ka na kuma kura wɛrɛ fɔ k'a ka argument soutenir n'o ye léger report ye a ye sécurité ko kuma don a la a ye prise en otage de nos données biométriques a y'o kumaw bɛɛ don a la voilà a y'o kumaw bɛɛ don a la léger report la donc depuis ce jour là parti politique malien maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka i bɛ lecture modèle dɔ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko le 26 mars o kɔni tɛ se ka kɛ transition da yen tuguni. ayiwa. n bɛ se ka jaabi dɔ di a ka kumaw la. ouais kuma b'i bolo. sont intéressants. Ok.
Donc maintenant, élection ta ka lié sécurité là, je pense que oui Philippe Belbadi quoi. Oui Philippe Belbadi. C'est élection ta ka lié sécurité là, ça veut dire que élection quel côté est reconnu quoi. Côté qu'on parce que situation sécuritaire be chom na bibina Mali là, ali santam tam bon ni ko inkonona na quoi. Diko quitter élection que pour sécurité kana Mali fambe, ça veut dire que ko kita ke blé ready. Oui follow. De deux la constitution référendum qui est dominant à ma sécurité comme ma ou dade. Et pourtant oui le référendum qui malgré vents et marées oui a fêté en grande pompe ici car faut que le référendum qui a le régime tout dessert a bien que au lieu et puis ça s'est très bien passé aux élections et puis aux élections c'est plus contraignant que les élections présidentielles. Au sera qu'a validé la constitution croit une fois c'est à travers ce référendum là. Oui flanaï. Donc ni référendum sera qu'a dans un contexte sécuritaire très difficile, l'élection présidentielle m'a décidé à quelque chose là. Deuxième point. Troisième point est oui, le fait que Kafoko nouvelle constitution de Nana, donc nouvelle constitution qu'on a là, que transition de banni élection, ça sous-entend Kafoko dans tes élections là quoi. Dans tes transitions là, c'est ce que ça veut dire. Dans tes transitions là, nous sera qu'à élection présidentielle qui est 100 000 au sein de la transition de ban. Bon. Dans un pays démocratique, il y aura un pouvoir qui n'a pas de fin. Dans un système démocratique, tout pouvoir a une date de début et de fin. C'est pas possible. Kafoko, ibina mokosiki fangana kafoko, tana ni sami ja, ibe élection qui ibita. Otisaka kion, antisaka nsiki ko la jo, c'est pas possible. Donc, ou ka fin vrai fort, minte oye quoi. Donc nous, on les prend pour mots. Ou beka bara ken sharia sebe miye ama foko transition banade ou yere beka bara ken sharia sebe miye décret au de koko à partir du 26 mars transition bana ama fo au lieu de afo donc nous ya fo ou ka assumer quoi c'est ça amna minge anya fo chomna il faut que les gens se concertent atseka tota ou fana tseka dade ka tota quoi il faut que kuma mo fait nia 26 mars tebana nia clé de 600 kuma teka ke il faut qu'il parle aux gens. C'est dans le dialogue que le consensus doit se faire sur le Kobela. Mais qui est côté là, il était comme été fait fort moyen et acteur ou il était fait fou, il y en a jamana kono dombe était fait fou, il y en a autre solution quoi. Autre solution. Donc il faut qu'on trouve une solution à ces problèmes et pour nous, c'est-à-dire que l'option qui consiste à dire qu'il y a continuer et transition faire fou élection. Non. Autre. Mais au moment c'est ça. Era bolo moment c'est ça. Du maintenant. Pour que la solution soit. Solution, nous avons concerté de concertation de transition d'amener la concertation makia. Non, concertation beke mo be franyon kaka kuma ni jamal kono dum benami ka amtano siraike. Ma dialogue humain. Min barabesena. Bon, dialogue on a na cadre voilà là quoi. Ou bora accord d'Alger là, ou ko na dialogue intermalien qui va remplacer l'accord d'Alger. Donc je pense que au cadre wéré mais on m'a d'abord spécialement pour la durée de la transition. En tout cas, il faut nous nous lier, sinon esprit qu'on compte. Ah, Cheikh Mohamed Serif connaît Seben Dobi, cour constitutionnel là. Ko jamana kuntikite jamana kuna ko France la fanga re hagam sigi shariata nasra fe na fo digo ya ko ko fana bana ka ba ni cour constitutionnel fa ka jabi yala ma ata jofe wa aba jofe parce que Mali sharia oklo no ka ojodi malien be mani décision do butala ou ben ko do kala ika se ka recours do ke donc au droit ba bolo donc amanski ya cour constitutionnel ko na no le fene jabi mbolo fenete donc an gonu bolo antina se ka commentaire bako ola droit ba bolo aya droit exercer donc on attend la cour constitutionnelle ba ba fa nga tota en tout temps kasi amadabo ka tota era en tout temps diko ko do fa ka babu konna la o c'est très important concertation ce qui ka fo nga ben ko dola bo ce qui ka fo o rebna boloda o be ka fo o be ka cri feke a klente ka fo na fo abeka jigini mo tikuma me ka be ka jigo de kulola mo be ka fo les partis politiques les associations autour de club bella et je sais que bébé na wele bébé na lamé et puis bara nga nga to ko mena am bo transition ko to ko mena obeke mais le plus important on ira bolo. Le plus important en boulot, on en l'enseignant, on est kangake pour que mon kala au kanaka tukuni. On est le plus important en boulot. Ni un bébé na aucun.
baara bɛ kɛ o kan transition date kura o bɛ fɔ fɛn wɛrɛ bɛ kɛ mais hakili la jigin an ka ministre d'état a ko lettre ci parti ma ko parti ko hakilina di séquençage kan parti caman y'a ka hakilina di séquençage kan personnellement an ka parti an y'a yira k'a fɔ aw bɛ ka date min fɔ élection a tɛ se ka k'a kɔnɔ A plus B an y'a yira la techniquement a tɛ se ka kɛ n'a b'a kɛ a b'a bâcler k'a kɛ problème fɔlɔ min tɛmɛna an bɛ bi a problème kɔnɔ tuguni o kɔfɛ a ye parti bɛɛ lamɛn bɛɛ y'i ka ta fɔ bɛɛ y'i ka séquençage fɔ et réponse laban kɛla mun ye un léger report et puis a ka léger report u fɛ fɛnɛ avec des arguments techniques donc au ministre kelen je suis sûr a bɛ tila ka acteur politique fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan société civile bɛɛ bɛ tila k'i hakilina di tuguni an bɛ se ka temps joli di pour que ka baara kɛ ka élection kura kɛ ka élection kɛ je veux dire élection kura yɛrɛ tɛ ka élection kɛ pour que an ka bɔ transition kɔnɔna la an kana presser trop fo ka taa kow tiɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa kow tiɲɛ an ma an ka autorités kɔnɔ i ko ko 26 mars banna o fɔla o banna k'u ma kuma o bɛna kuma o et puis rencontre minnu bɛ ka kɛ ni parti politique y'a boycotté d'un côté an bɛ ka kɛ an yɛrɛ de la parce que an ka baara ye mun ye an bɛ ka ban a ma parti politique sigi kun ye sigi ka fɔ ani ɲɔgɔn cɛ dialogue interparti politique ani ɲɔgɔn cɛ mais ni an yɛrɛ banna o ma jamana kɔnɔdenw minnu bɛ ka an lajɛ o b'an filɛ mun ye ayiwa Diko est ce que an kan ka girin-girin fana tuguni parce que ni SG mɔgɔ dɔ ye baro kɛ a ko k'aw bɛ nin bɛɛ la k'olu bɛ baara la k'olu bɛ k'a lajɛ fɔlɔ maa minnu bɛ yen n'olu si sera k'olu don fichier la olu bɛ k'o baara kɛ filanan ye mun ye révision min kɛra n'o o ye révision annuelle des lycées k'aw yɛrɛ parti yɛrɛ ma taa yɛrɛ aw caman bɛ mankan na k'aw ma taa k'aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw tɛ ka taa yɔrɔ si la aw tɛ ka baara kɛ politique baara yɛrɛ kɛ min bɛ na ni fanga tali ye kɔlɔsili min kan ka kɛ k'a ka dɔgɔ parti politique min bɛ wuli ka se olu yɛrɛ ma SG la ye fana ka ɲininkali kɛ mun baara b'aw bolo ko bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin gouvernement ma k'olu de bɛ élection organiser e bɛ mun fɔ o tigi ye. Bon, tes partis politiques tôt ou tard, on fait au niveau de la Ligue démocratique pour le changement, en Bebarala. Nous on travaille du 1er au 30e. On a bara au Laïba, mais il y aura Chamako, avec Fochogo dire, anti-chômé quoi. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, même ce samedi-là, Réunion Bambolo au niveau de notre siège, le bureau national s'est réuni tous les samedis, même durant le mois de Ramadan, pour dire que rentrée politique, mais on fait patienter vacances quoi. Pour dire comme quoi nous on travaille tous les jours. Nous on est sur le terrain tous les jours. Voilà, nous on est sur le terrain tous les jours. Le cadre du dialogue, mon frère est là, il sait, nous on les a sollicités, on est parti les voir. Nous c'est là en tant que parti politique, en tant que jeune acteur politique, on a chamaqué avec d'autres partis politiques pour dire que le dialogue, nous on est pour le dialogue, ok. Mais il faut à un moment donné aussi qu'on se regarde dans les yeux et qu'on se dise la vérité, parce que en face, si tu n'as pas quelqu'un qui est bon, je dirais pas qui n'est pas fiable, mais qui n'a pas de bonne volonté, ok. On les a accompagnés dans ce sens. Ok, justement c'est là argument d'eau sur là qu'il faut qu'on faut prolonger. Où est 2 ans tard, 2 ans c'est là si ça veut faire un argument qu'il faut qu'on a 2 ans qu'on a. Et j'y vais baraka c'est bien ou baraka mais nous comme c'est baraka. Donc comment on peut gagner l'eau de quoi? Nous comme c'est baraka dans les délais impartis ou comment arranger quoi. C'est-à-dire que ou baraka mais ou quand nous attendons quoi que dans les délais impartis ou de faire un monter quoi. Il m'a fait mal. Donc comme pour dire que dans le cadre légal de quoi. Alors il faut que dans le système démocratique il faut qu'il y ait un charia au bateau. Ni charia au bateau faut que tu sais qu'il y a bon. N'ayez engagement minta, n'amassez qu'au engagement respecté faut que tu sais qu'il y a bon. Faut que tu sais qu'il y a bon. C'est-à-dire que pour dialoguer avec quelqu'un, il faut être sûr que cette personne a bien fait minka ababo sera fait. Mais moi mi est dribblé chez quelqu'un, qui est dribblé chez fla, qui est dribblé chez fla et petit si au cas fait comme photo. C'est ça la question. Ma bien des partis politiques chama me boudeli ke puis c'est pas parce que dialogue mandouyo mais c'est parce que nous utilisera chez chama ou beta dialoguer avec foku kumbe ya ou yera kumbe ya benani kan wati dola ere bengan do beta do papier la ere ka fo min ma fo 5 € la ere ina fo enji mo ko taliwa donc bon c'est le fait quoi chama kera quoi c'est-à-dire et dire aussi que ka fo ko ambe ka presser mais attends ambe ka presser nous ça fait 4 ans maintenant Mali transition flotte ni quoi. Il m'a fait mal de la transition mal. Et quoi mais transition on est nous quoi fait. Min jana ka se ni ma quoi. Il me ka engagé ko mi. Amala
ala deli de ka ban fɔlɔ. An b'o baara la. Donc on est à 4 ans, presque à un mandat présidentiel déjà. An tilar'o la ka ban. I m'a faamu ko min ka taa cogoya min na nin an bɛna 5 ans sɔrɔ o mandat kelen ye déjà. Jamana dɔw ta ye 4 ans ye déjà. Ghana ninnu par exemple c'est 4 ans. Ani Amérique ni fɛn ninnu. Donc pour dire que pressé an ma pressé o an bɛ san 4 de kɔnɔ c'est-à-dire il faut que a ye san halisa aw bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ aw ka se ka kuma ka bɛn fɛn dɔ kan nɔ. Halisa aw bɛ fɛ aw ka se ka kuma aw ka bɛn fɛn dɔ kan. Non ni kuma ma kɛ ka bɛn fɛn dɔ kan a ti ɲɛnabɔ. Ni kuma ma kɛ ka bɛn fɛn dɔ kan a ti ɲɛnabɔ. U ka n'u da de quoi. Non u ka n'u da de il faut qu'on parle il faut qu'on discute. Mais e yɛrɛ fɛ zen sisan puisque e ko aw ni mɔgɔw kumana a bɛ n'a fɔ olu tɛ ka aw wasa jɔnni de bɛ se ka sigi ka fɔ ka zen an ka taa Asimi yɛrɛ fɛ yen wa komi Sogɛli ni fɛn. Non n tɛna mɔgɔ bɔ mɔgɔ la n b'a fɔ dɔrɔn transition mɔgɔ. Donc il faut que parce que e ko dɔw ti ka aw wasa. Sigi ka fɔ ka kɛ maintenant n t'a dɔn a bɛna kɛ mɔgɔ min ye. kuma kana bilalen don e bɛ siran kuma ɲɛ cogo di. N t'a dɔn a bɛna kɛ mɔgɔ min ye mais en tout cas. A ka kɛ mɔgɔ kɔni ye min bɛ se k'aw lamɛn. Sigi ka fɔ ka se ka kɛ bɛnkan ka se ka sɔrɔ ko dɔ la. On peut pas rester dans ce vide constitutionnel. RPM ko kalo 6 ko k'aw fara kan e bɛ mun fɔ RPM. Bon RPM hakilinata ye kɛ. Aw dun. Ils ont les droits u ka kalo 6 proposer parti wɛrɛw ye dɔ wɛrɛw proposer. I m'a faamu bɛɛ ni hakilinata de don donc raison pour laquelle il faut que mɔgɔw ka sigi ka kuma. Mun ye requête don. Olu fana n'u hakilinata de don kɛ parce que olu ka lecture la transition banna donc ils constatent un vide constitutionnel et ils constatent vacance de pouvoir donc il faut aller à autre chose olu hakilinata ye donc juridiquement olu kan ka min kɛ olu y'o kɛ balimakɛ y'a fɔ cogo min na on va attendre la cour constitutionnelle mais min fɔ ka fara nin kan il faut que les institutions jouent leur rôle très important n bɛ segin ka na Sénégal la n b'a fɔ ko conseil constitutionnel de Sénégal sauvé ni conseil constitutionnel tun b'a jɔ a jɔyɔrɔ la le Sénégal allait être à feu et à sang aujourd'hui. On entend de kelen conseil constitutionnel de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Sɔrɔdasi tɛ fanga ye koyi. I m'a faamu. Sɔrɔdasi tɛ fanga pour dire quoi non sɔrɔdasi mais ka démocrate to fanga la yan institution b'u ka rôle jouer o. Ngo de nana ni. Justement c'est pour dire que il faut que institution b'u ka rôle jouer de. Les institutions doivent jouer leur rôle. Mais e ɲinɛna k'a fɔ ko nin cour constitutionnelle kelen banna fɛn caman na transition kɔnɔ dɛ. Jumɛn. Nin cour constitutionnelle a banna fɛn caman na transition in kɔnɔ dɛ. Non ne m'a fɔ ma baara kɛ dɛ. Ne m'a fɔ ma baara kɛ. U jɔyɔrɔ la dɛ. Ne ko n ko institution bɛɛ kan tɛ cour constitutionnelle dɔrɔn ma dɛ n kan bɛ institution bɛɛ de ma il faut que bɛɛ k'i ka rôle jouer de. D'accord. Parce qu'en fait olu de contre pouvoir ye. I m'a faamu. Macky Sall à un moment donné a failli dériver. Mɔgɔ de don c'est un être humain c'est normal. I m'a faamu mɔgɔninfin i bɛ se waati dɔ la. Tɛ cour kɔni sanfɛ o. I bɛ se ka tenter ka fɛn dɔw kɛ quoi. Mais il faut avoir derrière des institutions qui te remettent dans le droit chemin. Institution y'a bila dans le droit chemin et aujourd'hui il est sorti par la grande porte aujourd'hui. Mina kun danna yɛrɛ ma k'a fɔ ko mɔgɔ kun t'a kɔfɛ min b'a bila a kun bɛ ko wɛrɛ kɛ min kun tɛ nin ye o. Et Dieu seul sait o kun bɛ laban ko min na. Aujourd'hui il a une fin heureuse aujourd'hui, il est sorti par la grande porte, tout le monde a applaudi et puis on passe à autre chose. Et c'est ça qu'on devrait avoir aujourd'hui. On doit travailler à avoir des institutions fortes. Il m'a fait mal. Une institution blanche en place, une institution bâtie qui vont être des contre-pouvoirs pour que le président fait maintenant. Amana que le président soit ni nana ici ka min kadiye ka quoi. Malheureusement dans notre pays c'est pas le cas. Le président qui est là, ni nana, tu es il y a demi-dieu de quoi, il y a massacré de quoi. Tu fais ce que tu veux. Malheureusement, tu fais ce que tu veux. Il m'a une bonne intention fait. Mon fille m'a fait sous takadi, mon fille fait m'a dérivé. À ce côté quoi. À ce côté t'as les noyés quoi. Mon fille era de bétain quoi. Au-delà de la démocratie la faut qu'on pouvoir ou séparer. Il m'a fait mal. Pour que ni dérive nani na domina, mon wéro ka soro institution wéro ka système wéro ka soro même ce qui bloqué. Non t'es ante bois quoi. Il faut que moi au code des femmes. Il ne faut pas avoir confiance à un homme providentiel qui va venir, qui va tout changer. Homme providentiel, homme bébé, et tout le monde est faillible. Ni Fansou de Takadi Bounama de fin ma voilà. Oui. Kassim, maintenant comment est-ce qu'il là? Il faut qu'on ante comment est-ce qu'il alors qu'un an comment est-ce qu'on se paye? Est-ce qu'on a des élections organisées? Effectivement. Parti politique tout fait. Même date krom kanga bon. Comment est-ce de bafo? Mais mon autre comment est-ce qu'on? Donc ante est-ce qu'on? Élection krom kanga ke. Présidentielle krom kanga ke. Est-ce de bafo? Charia au de fond agné. Décision be boyro wéré. Non, la décision boro yide. Charia mu fi. Charia mu fi. Parce que est-ce que mi mairie abna fo parti politique rete kulu re jati. Jati. Digo. Abaka taw nyesi munuma ulu tew.
n'aw ser'olu fɛ yen. ɲɛsin bɛ ka kɛ minnu ma olu de ko tigi ye. Digo an ka ɲɛsin kotigiw ma eji de kan ka dati fɔ an ka sariyaw o fɔ an ye est-ce que an tɛ to o kɔ ani yɔrɔ dɔ fana bɛ an kana an ka institution bisigi kojugu an y'o bisigi an bɛ jamana kɔnɔdenw ban institution na ni jamana kɔnɔdenw banna institution na dɔrɔn problème dɔ jamana kɔnɔ donc an k'an bila an kunna k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ institution ninnu kɔnɔna la u b'u bila kun dɔn et puis u bɛ baara kɛ o kan donc ko recours fɛn mana to ka côté la a jaabi kan ka kɛ mun ye u b'o jaabi di an ma jɛlenya kan kilennenya kan u ka hakilina la ani jamana ka hɛrɛ kosɔn donc an kana an ka institution bisigi c'est a bɛ se ka na ni ko dɔw ye mais EJ ka dati ko in sariya ye mun fɔ an ka to o kɔnɔ EJ mana pɛrɛn don min na k'a fɔ ko maliyɛnw aw bɛ se ka ni élection kɛ nin don ni EJ y'o dati fɔ an ye an bɛ baara kɛ ni o ye mais mun ye sigi ka fɔ politiquement i ye mun fɔ président bɛ yen premier ministre bɛ yen les autres ministres le ministre d'État bɛɛ bɛ se ka sigi ka fɛn organiser pour que politiquement an ka bɛn ko dɔ la an bɛ se ka élection kɛ cogo min na ani an bɛ se ka bɔ transition kɔnɔ cogo min na hɛrɛ ani badenya kɔnɔna la mais n'an banna o sigi ka fɔ in ma n'an tola ka rencontre budi aw ni anw an bɛɛ mɔgɔw mun na an t'a si sɔrɔ bon jamana t'a ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la le plus important aujourd'hui an ka institution bɛɛ to yen u ka baara kɛ ka EJ to yen EJ k'a ka baara kɛ ka EJ dɛmɛ a ka baara la politiquement an kan ka mun kɛ an fana bɛ o kɛ je pense que n'o kɛla an bɛɛ b'an sago sɔrɔ quoi i n'a fɔ Kassim tun bɛ k'a fɔ cogo min na ko mun de bɛ se ka kɛ aw ka nin bɛɛ lajɛlen fɛn ni bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ mun de bɛ se ka kɛ donc mun bɛ se ka kɛ ne fɛnɛ ko fɔ a ye n'an k'o kɛ quoi. mais est-ce que o la danaya bɛ yen tuguni parce que aw ye fɛn caman fana kɛ koyi fɛn caman bilara sen kan koyi cɛ y'a fɔ cogo min na a don concertation kɛra yan concertation kɔfɛ Ghana taga kɛra a fɔra ko 18 mois bɛna surunya a fɔra k'an tɛ se ka élection kɛ sisan tuguni nin kelen de fana bɛ ka fɔ tuguni e yɛrɛ bolo bi tiɲɛ yɛrɛ la est-ce que furancɛla fanga yɛrɛ a ma se a k'a sigi k'a fɔ ka fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna nin sen na t'a la wa. non Kassim o bɛ kɛ o kɔni o diyagoya de ne yɛrɛ bolo an sera yɔrɔ dɔ la bi fɛn dɔ kan ka fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna n bɛ misaliya ta argument minnu ta la aéroport fɛn ninnu kan an bɔra ka carte biométrique kuma fɔ e yɛrɛ ko ma k'an y'o sɔrɔ o argument kun ta la o ma sɔrɔ biya donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ argument ce n'est plus valable argument wɛrɛw bɛ yen n'o bɛɛ sɔrɔ la je suis sûr et certain le gouvernement a bɛ bɔ tuguni a bɛ hakilina kura wɛrɛ fɔ tuguni mun y'a to a ma se ka kɛ ni o bɛɛ sɔrɔ la bon maliyɛnw ni don élection bɛ se ka kɛ o b'a fɔ. parce que ne bɛ min fɔ nin yɔrɔ la c'est-à-dire an ka président de la k'a fɔ en matière d'élection la ale b'a dɔn i tɛ dɛsɛ argument na quoi. élection n'i bɛ fɛ ka élection repousser i tɛ dɛsɛ argument na parce qu'il y a toujours des contraintes, il y a toujours des problèmes. Quelqu'un qui veut réellement faire les élections là, il va faire fi de ces problèmes là quoi. Au lieu d'élection organisée 2012, mais c'est grâce à la volonté politique de ce moment là où l'on sera à l'élection. Il pouvait simplement dire insécurité bénor là, ni mettant acteurs politiques ou donc on m'a repoussé. Pour dire quoi? C'est-à-dire que argument ou prétexte ou l'élection de parce que c'est-à-dire à tes bancs quoi, à tes bancs, il y aura toujours quelque chose. Et dire qu'on va faire des élections propres à 100%, ça n'existe pas. Même aux États-Unis, élection de 100%. Quand élection qui est voté, hein? Quand voté, il m'a fait moi, à te bien franchi. Élection propre à 100%, en élection de qui est acceptable par les acteurs. Parce que l'élection, c'est d'abord une question, c'est d'abord pour les acteurs politiques. Il m'a fait moi, il y a une élection qui est bi, ni acteurs politiques ou faragnon, consensus de Bessoro. Consensus de Bessoro, élection quand il y a cadre mina, à tisser qu'à zone minuna, insécurité biora minuna, au bembeke au lubeka, à piquer yoro minuna, au lubé déterminé élection beke. Tout le monde galano ko sigoro bla luga kalata buga chogomi. À beb, consensus bise qu'à ken bella. Pour aller aux élections et aller à l'essentiel quoi. Il y a Ligue démocratique pour le changement depuis transition et il faut aller à l'essentiel. Aïe, c'est quand même une fois n'y depuis au Warati il y a fait on fait élection pas déminque, ce n'est pas tenable, ce n'est pas possible. Transition qu'on a c'est quand il faut aller à l'essentiel et l'essentiel pour une transition c'est les élections présidentielles. Avec l'élection présidentielle là, parti politique ou bien régime croix Mimbe Nali qui sera élu démocratiquement va
continuer le travail, va faire le reste des élections et on va continuer, la démocratie va continuer à fonctionner. Mais dire que ni sécurité manière bon, ni fichier masro, ni Kassabia, anti-élection que, ni Francis Matara, ni Sedao Matara, ni Matara élection que, moi je pense que dans toro dynamique là, on met ça en tant qu'une position à quoi, à teke. Kasuma est rebondi no rokandon la 2013 nous attendons élection que c'est l'accord de Ouagadougou mo ma ngano ron ko mangam ko mi kisse ci kumbi mais au carreau dato kisse jola le président Ibeka ay campagne gamali fambe bibina am élection organisée bi candidat John Perno ka campagne gamali fambe qui sera sécurisé ati mais en 2013 avec l'accord de Ouaga ko basiki la candidat yi campagne ke Mali fambe sans incident bon il y a fort aux concertations en aussi qui faut au lieu de quand organiser pour que ame consensus sur am sega élection ke kasimi fiche ko kuma fo au problème anga mamuno déplacer lendo au lieu fenaka problème fiche kono mais fin were fena be tukuni mawte ka munyi no ye fiche flakoy en civil en porteur d'uniforme bibina ambe keleni. Mais est-ce que c'est normal? Est-ce que ça garantit la bonne organisation des élections? Ni be ko do ngo préalable be na maski ko préalable traité amestran kololo na élection bâclée ça va nous ramener dans une autre transition comme Kasmi a fait comme na anga do anga na transition wara yetu quoi autant chikala la ni mais question technique nous moi je pense que au question nous c'est pas que pam c'est ka ku na de au question nous sanani konona na o kum c'est ka traiter quoi c'est pour ne faire ka mi la dron quoi ka fo en réalité non fait nous te fait ka ta rede nous te fait élection rede ma tiende ni mais élection man ka ba mo ne nyanyere abi mi nyaye wa ene mo o foya élection joli ka mo ne nye élection me mi nyaye bibina Kasim déjà abi bon groupe essentiel bata la folo c'est quelle base e ka groupe menene élection de ka groupe ka ne ka groupe taji ka ne ka groupe non ningo ngabe abi bo essentiel basa na bibina e be ka essentiel ta parce que ite ka courant sur ou bien ite ka courant sur pourquoi parce que ton pays est dans un isolement pas possible aujourd'hui. Non, mais bibina la diake le Mali est isolé aujourd'hui. Diplomatiquement, le Mali est isolé aujourd'hui. Mais non, non, justement. En un pays voisin, Mauritanie pays sous Jumé. En un pays voisin, nous clashité, Chibénété. Jumé. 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 En un pays voisin, Jumé. Ni Côte d'Ivoire boire la Flafocana. Algérie. En Algérie, Bafa. En Algérie, mon fort. En Algérie, Bafa. Ah non, ambassadeur bien encore te kaba. Ah non, mais tout le monde sait qu'il y a un problème entre le Allo ORT. Au-delà de ça. Il faut qu'on se sache ani ni ko ka ani mogote afo. Ani mogote munufo. Et pour aussi, si diplomatiquement, si ça allait entre le Mali et la Côte d'Ivoire, tu pensais qu'on n'allait pas trouver un problème à la crise énergétique? Mais justement, Afrika War sera parce que diplomatiquement, et diplomatiquement, tu n'as pas les moyens d'aller demander à la Côte d'Ivoire de te laisser Kakuran Dima en attendant que la situation financière qu'améliorée. Non, Abike. Non, pour dire que, pourquoi Abike, quand tu as des bonnes relations avec un pays voisin, il m'a fait diplomatiquement tout va bien entre vous, ni galia financier où ils seront, il m'a fait et que tout va bien entre vous, il sera makika de gounya fanyana normalement et très souvent. Parce que Amandido, Domé la main. Ah, ni Mohamed be Jaouya ni Jawa. Ibani na ko jake diplomatie d'abord de kama. Non, mais diplomatie d'abord de kama. Ah, sinon Mogotara chekele Mogotara. Boulevard la bisini e bita fika courant de ma bonde ma. Mo chite Côte na boulevard la. Boulevard la ore sengana ore, olo tika ta boulevard ere la ere. E mo boulevard la. Boulevard la bisini bita. Be segira ga misiri kono ko. Be segira ga misiri kono. Mo chite boulevard la sa. E be ba ga misiri kono. Donc comme pour dire quoi?
on doit travailler à améliorer non, notre relation. Diplomatie mindo. Digo eba dosa. Et tout do. Sina eba do mindo. Quoi voir retard kuma ta anma. Ta retard. Ngo sharia do de ato no interconnection ngani ko wari. Ah. O sharia te mena sra do fe ngolu mo ko bora bang mondial bora yaw. Lo dana kanu ga kimeli kew. Min dabe malla lu fo mun date malla ko wari kana kanga so maw. Sino yoro wara ku yira la malla. Male bang mondial kele ne ko wari daira mal fanana. Donc diplomatie côté o ko la de kurango ye hake ko ni soro wakati de. We mun daira malion na waru ko ere kun kuma ere kun dogara la. Na kosa yana de u bana peu ka kenu ga kani bana peu na kan mo lababu nu bora ali nyeba la ka foko tamana chama president be u be temaya me be taga u be fon chama négocier u be fon chama négocier c'est pas que comme nous en soro Côte d'Ivoire ni Mali che souvent ne to galu mo ala en rega demsen do ga vidéo do la ne ba mo te réalité do don effectivement te réalité do ça dit mo go be ka ce niveau de là à ce so niveau Mali ni Côte d'Ivoire che tout à fait c'est impossible il veut quand ta dronga kan la je be fen chama famia voilà bien sûr o kanga nyefo plus mo go yeminu ko me fa ko insi yoro na non lu ta do ça c'est comme si ça aba ko sebe ko la do be ka fen no fa pour que au to la me tout à fait responsable. Non, ni RF et Borasa Gaboko n'a sur l'élection Gadaye Kamanye Chamakabike. Oui, bien sûr. Ah, mais ne te fera que Ebene la mer. Il te donne la mer, il y a objectif de ma code, il y a pour que ça a fait. Tout à fait. Sinon, bi, Améromina bi, on est drôle de oui. On drôle de Bank Mondial, Jamana du Côte d'Ivoire, mais de Gumba Konana, du Côte d'Ivoire et Rabado. On fait la Côte d'Ivoire qui n'ont pas la main. Ou le regard à Duna en Taïrebi. Ce que je veux dire par là, c'est-à-dire que les solutions aux problèmes du Mali ne sont pas uniquement des solutions endogènes. Ok? Ouais. Donc, Mali, problème, solution, doit être beaucoup fait quoi. Ça veut dire qu'il faut travailler à améliorer les relations avec les pays voisins, avec même les autres pays qui ne sont pas des pays voisins. Parce qu'il y a un affaire de là quoi. En quand on a famille sur l'ambo indépendamment de qui ou bien indépendamment de l'acteur ou bien du pays qu'on a en face. Il faut pas accepter que le pays se retrouve dans une situation diplomatique difficile. Le Mali beau de Corona, c'est ce que je veux dire. Les acteurs, les partenaires habituels du Mali. Partenaire ou Tchamambé en matière de partenariat, en matière de collaboration entre les différents pays, Mali ni bere kanga fo quoi. Yele Mali manaka chogo Mali ni bere kanga fo. Mali acteur partenaire kura wo minu réussi ni tonu yo partenaire koro Mali ni bere kanga fo parce que an na fala dobe soro ni bere kononana. Ima fama nu benu joro de do. Ni réussi se ka armu dama. Ibta soro États-Unis économiquement a besoin d'endemain. Ou peut tout boucher. Il t'a sur la Chine, mais c'est un fait. Côte d'Ivoire, fait. Mais on ne peut pas faire fi de tout ça. Il m'a fait mal. Et bien, on n'a pas sur le Sera de la Mona, car il n'y a exclusivement partenaire, partenaire. Alors que tu peux avoir plus que ça. Nous, on veut qu'on travaille à améliorer nos relations avec les pays voisins et avec les autres pays qui ne sont même pas des pays voisins, dans l'intérêt des Maliens et dans l'intérêt du Mali. Voilà. Donc, c'est ça. Iko iga kumaro eche. Kana chuko moko koni I jigi folo isiki dokai. Kana chuko ni ali sigidala. Ala kan kisini ko isoro sigini wona prebe boli kana ife folo. An seka ka chuko shila ka me seka an pa sigini ko nguna o eche. Na bi ameka takasira munu fe. Famille ni ko chuka fe. Moko be sigini ko mo. Parce que mɔgɔ tagala ye ɲɔgɔn ye hali ni y'a ye hali bi mɔgɔ bɛ ka o sama halisa jamana in nɔfɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in fana bi jamana tɛ et puis a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ fɛn caman bɛ yen mɔgɔ b'o ta ni dusu ye mais n'i y'a ko ɲɛɲini minnu bɛ k'a baara kɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'u m'o bolo jigin quoi mais ni I ye jamana ye i bɛ jamanaya baara fana kɛ wagati dɔw la pour que mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i fana ye jamana ye sinon an kun bɛ cogo min na kɔrɔlen ani bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛra et puis maliyɛnw yɛrɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛra donc no o bɛ ka sinsin an b'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min hali bi
sinon mɔgɔ caman tun b'a ɲɛna ko min ma ani Macky Sall bɛ bɔ yan don min na mɔgɔ kun sigilen tɛ n'a ye o Effectivement. mɔgɔ si kun sigilen tɛ n'a ka bɔ mais depuis Macky bɔra yan i ye Macky ye k'i da don Mali kuma na ou ka Mali buruja parce que a nana a ye ɲininkaliw kɛ u ye fɛn caman fɔ a ɲɛna fɛn caman fɔra a ɲɛna a kun tɛ fɛn caman dɔn olu fana kun tɛ fɛn caman dɔn kow kɛcogo la olu fana y'o dɔn c'est jamanaw bɛ ten de anw ka fɛn caman tɛ anw yɛrɛ ye tuguni quoi a tɛ dépend an yɛrɛ la quoi ka kɛ ni nin ko in ye aw ko k'aw bɛna sigi ka fɔ kɛ aw ko k'aw bɛna mɔgɔw wele k'aw bɛ ka mɔgɔw wele cɛ bɔra k'a f'i ye ko danaya tɛ maaw la sisan ko parce que ko aw ye minnu kɛ ka tɛmɛ ko o tɛ k'a to u bɛ se ka da aw la ka tugu aw kɔ tuguni hali n'a m'a fɔ est ce que a t'a fɔ Asimi ɲɛna a ka mɔgɔw wele Asimi a bɛ mɔgɔw wele Kasumi hakili lajigin assise kɔnɔna la wagati min na mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko nin ye Choguel ka assise a nana se yɔrɔ la Asimi yɛrɛ acteur politique wele o an n'u sigila ka kuma bon ne b'a dɔn ni processus kelen in fana bɛ k'a essayer k'a bɛ kɛ o cogo modèle la Asimi même a bɛna arène na a bɛ acteur politique wele mun b'a kun n'a kan cɛ a b'o f'u ɲɛna an bɛ sigi k'a fɔ k'an bɛ bɛn ko dɔ la jamana bɛ taga ɲɛ mais i tɛ se ka pan baarakɛla dɔw kunna k'a fɔ k'i bɛ taa se fo sanfɛmɔgɔw ma ka sɔrɔ e ni dugumamɔgɔw ma ban ko dɔw la a ma dɛsɛ ɲɔgɔn na parce que ninnu fɛn bɛ Choguel o ministre d'État o ministre fɛn bɛ o bɛɛ bɛ ka Asimi ka baara de kɛ donc n'u bɛnna fɛn minnu kan o de fana bɛ taa ɲɛfɔ ɲɛmaa ye ni ɲɛmaaya y'a bisigi don min na k'a laɲini k'a fɔ non a ka kan ne ni aw fana ka sigi an ka kuma a b'o kɛ o i n'a fɔ assise la a y'o kɛ cogo min na donc o sigi ka fɔ yen o bɛ kɛ n kɔni bɛ se ka o fɔ ko o bɛ kɛ n yɛrɛ hakilina tigɛlen don o kan parce que Asimi ka kuma don voilà Asimi ka kuma don Mali in bɛ jɔ ni maliyɛn bɛɛ de ye maa si tɛ bila kɔfɛ donc o hakilina kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ sigi da don jamana jɔliko kuma la Asimi b'i lamɛn il est obligé k'i lamɛn. Ayiwa Diko yan'an ka kuma kun cɛ ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de faamu su in na quoi anw ye jamana ye jamana min depuis an yɛrɛ an ka cinquantenaire yɛrɛ fête kɛ an ni hɛrɛ farala ɲɛsuma kelen don o don dɔ bɛ fara a kan cɛkɔrɔba dɔ delila ka na an fɛ yan a nana baro de la a ko anw bɛ k'a fɔ ko ni nin wagati in tɛmɛna ko nin wagati in de fana y'an ka wagati ye koyi k'an kana an sigi k'a fɔ ko ni nin wagati in tɛmɛna mais bi degun minnu n'an filɛ nin ye a kɔnɔ nin ye tan bi mun yɛrɛ bɛ se ka k'a solution ɲɛnamaw ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma don ne ka parti ko n ka nin ko k'a kɛ maliyɛn ko yɛrɛ e yɛrɛ bolo solution ye min ye mɔgɔw ka kɛ jamana fɛ fɔlɔ quoi mɔgɔw ka kɛ jamana fɛ mɔgɔw k'u ka action mɔgɔw bɛ action fɛn fɛn kɛ i ka inscrire dans le cadre patriotique i m'a faamu mɔgɔ caman bɛ jamana faso kanu mɔgɔ caman bɛ jamana kanu fɔ mais a t'u dusukun na quoi u bɛ ko o ko kɛ dans le sens de leur intérêt i m'a faamu o de jamana in dafiri quoi donc o mana bɔ yen sariyaw ka sariya sɔsɔli an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ sariya sɔsɔli nɔrɔ b'a la an ye engagement minnu ta an yɛrɛ dama ninnu an k'an jija engagement ninnu an k'u respecter an ye sariya minnu ta an yɛrɛ bolo ye texte minnu ta an k'an jija an ka texte ninnu respecter n'an nana fanga la an ka n'a kɛ komi k'a fɔ ko minnu tɛ fanga la k'a fɔ ko olu da man ka don fanga ko kuma la olu tɛ ɲininka an k'o dabila an k'an tilen faso baara ma bi bi in na c'est à dire que Mali bɛ retard ba de la bi bi in na c'est à dire que an bɛ se k'a fɔ en matière de développement la réalité est que an ka défi yɛrɛ yɛrɛ min ye bi bi in na ça c'est le défi du développement en tant que développement, au lieu de centre de tout ce qu'on fait aujourd'hui. Mais au lieu de ça, on est en train de faire des querelles politiques, on est en train d'aller vers d'autres choses qui nous empêchent de nous focaliser réellement sur ce qui est l'essentiel. L'essentiel, c'est vraiment le développement du pays. Donc, raison pour laquelle il faut qu'il y ait une bonne instabilité politique in instabilité politique, follow transition. Kan ka bɔ transition kɔnɔna na bibi na ni ye ne ɲininka solution fɔlɔ min bɛ se ka sɔrɔ bibi na pour que k'an bɔ nin degun in kɔnɔna na o ye très rapidement ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan qu'on aille vers les élections qu'un président légitimement élu un régime légitimement élu sur la base d'un programme bien défini maliyɛnw yɛrɛ sɔnna min ye ka voter o ye o ka sigi i m'a faamu wa o bɛ Mali bɔ ni problème en tout cas problème gɛlɛn minnu bɛ yen actuellement on va commencer à avoir un début de solution. Donc au régime Mimanana, on va le suivre. Il m'a fait sur la base de son programme
Donc la femme nous bat à boulot, le politique nous bat à boulot pour essayer de relever le défi. On va l'aider si possible. N'a fana dérivera, on va le dénoncer. Il m'a fait moi. De kumba in bɛɛ a y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ka kɛ mali fɛ an ka mali bila sanfɛ an ka baara kɛ mali ye mais a bɛ ka i sinsin yɔrɔ min kan kosɛbɛ n'o ye élection ye ko de bɛ na maliyɛndenw ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ba o kɔni o kuma ye tɔ ka jɛ parce que kabini 92 fo bi an bɛ élection kɛnɛ an bɛ élection kɔnɔ mais mali kɔni bɛ ka jigin dɔrɔn i yɛrɛ ka kuma don kabini cinquantenaire banna an bɛ ka jigin alors que an dun bɛ ka élection kɛ ka na dɔrɔn donc o b'a yira k'a fɔ élection tɛ mali bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ élection tɛ an bɔ nin kɔnɔ. Donc élection ke jagoya an ka kɛ san an ka kɛ gɛlɛya bɛ ban n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ ka maliyɛnw bila fili la parce que élection bɛ kɛ ni ko dɔ de ye élection bɛ kɛ ni aw lakalannen don élection bɛ kɛ n'aw bɛ ka dumuni kɛ élection bɛ kɛ ni c'est à dire que minimum dɔw bɛ yen n'olu bɛ yen élection bɛ se ka kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi pour que mali yɛrɛ ka se ka basigi o ye bɛn de ye fɔlɔ maliyɛnw ka bɛn. Maliyɛnw ka dɔn k'a fɔ jamana kun tɛ an bolo mais an bɛ k'an ka jamana sɔrɔ sisan cogo di an bɛ ka jamana in sɔrɔ ni sira dɔw de n'olu siraw tala ni an ka ni autorités ye n'a bɛ fɔ o ma ko souveraineté Assimi yɛrɛ principe saba fɔ ko o ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko o ko bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na n'a t'o principe saba kɔnɔ maliyɛnw denw sen t'a la mali tɛ o fɛ tuguni ne hakili la n'an y'o principe saba ta ka baara kɛ ni o principe saba ye maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka baara kɛ mali ye mali kanu yɛrɛ la an bɛ bɔ nin dingɛ in kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fana la élection in a bɛ kɛ koyi an tɛna to transition in kɔnɔ kudayi mais k'an la girin ka taa élection na an ko k'an tɛ taa o de la donc o de kan ka fɔ maliyɛnw ɲɛna o ka faamu o ka fɔ parti politiques ɲɛna o ka faamu o ka fɔ association ɲɛna o ka faamu sinon jamana in a bɛ jɔ ni ala sɔnna. Ok, donc Kassim bi fo nga ko débatteur fana fo bi l'Amérique jamo be fo nga président des femmes fo ya ale da ka président ya ale da nga président des femmes Fontaine bala nga sigile bien faso jote wa donc bi LDC tonde un be fo donc pour ni chessri bi bureau national mo be fo donc vraiment kabina nye bara indamne ama sigi ama décourager une seconde dor bi ka fara chessri kan do ma fara ka fenti bola donc o be yoro wa soro nyam ko nyama de fana binya donc yoro la manga président fo général Moussa Seko Coulibaly vraiment kabini ay finir black domina fo bi do ma fara chessri ka fema bola donc akoko mali côté ko la datola donc abishini mali abili ni mali donc tant qu'elle fana bo osira kan an fana te yigi donc même il faudra yandi une communiquer doké pour constater un peu la situation difficile du pays. Voilà, donc on la métachie black Mali dans Bamako. Donc je pense qu'il faut aller dans les zones reculées, il faut aller au nord, moi je suis ressortissant du nord. Donc ce qui se passe au nord me donne une doigt là. La situation sécuritaire difficile, la situation humanitaire difficile. Aujourd'hui, il y a une zone où on a nord ni centre où on a Amseka Foko. On vit deux Mali, il y a deux Mali différents, le Mali de Bamako et le Mali de cette zone-là. Je pense que dans toute décision que nous prenons ici, dans toute action que nous menons ici, il faut penser à cette population-là qui n'a rien demandé, donc qui n'aspire qu'à vivre tranquillement. Ou t'es venu politique, ou t'es venu façon variée, ou beaucoup michou de mara, ou ballonno de, ou ballonno non de, donc vraiment ils n'ont rien demandé, mais de gombe ou le taipi. Donc je pense que ni fangabe fanga kanga sinsi olu de kan folo kateme hali en Bamako kawka ambeka kulebi ko kuranko mais olu be yoro na bi olu be kule ko baloko. Donc en même fois bi en tout cas au niveau de la LDC Ligue démocratique pour le changement en hakili kon boula on compatit à leur douleur, on compatit à leur malheur. Donc au de la communiqué qu'on a en Congo LDC ma be yoro ni mogo nunu be bien yoro ise mi e ka nyeshuma ika kuye faso kanu yere kama ala yere kama pour que yani dondon na tawche solution se ka solo chogo mina pour que kani mogo bo uka degun kono. Et pour finir même une fois je répète encore
n'a kɛ tura fɔ a ye dɛ. donc n bɛ dan kelen ma. dan kelen ma. an bɛ ka nin degun fɛn fɛn fɔ bi an bɛ ka nin degun fɛn fɛn fɔ bi Kassim a sɛbɛn k'a bila tant que a ma taa élection na ka bɔ transition kɔnɔna na an tɛ solution sɔrɔ a la degun tɔ bɛ juguya ka taa fɛ de transition daminɛ ni sisan kun tɛ kelen ye degun tɔ juguyara de sisan ka tɛmɛ transition daminɛ kan wa a bɛ continuer de fɛn tɛ bɔ a la a sɛbɛn k'a bila. Parce que pourquoi la transition n'a pas les moyens de faire face à ces défis-là. Un moyen de tout boulot. Ce n'est pas que à envie tout là, à envie boulot, mais un moyen de thé. Un moyen de thé, ni fait moyen de thé, tu sais quoi. Donc, n'a moyen de thé, fait un moyen ou élection de. Élection de un moyen. C'est ça qui va nous permettre de renouer avec les partenaires. Mali Morobé demain, pour qu'il y ait une population soulagée. C'est aussi simple que ça. Ni ko élection te jamana jɔ o élection te na ni solution bon après vous filɛ ni A plus B tant que on ne va pas vers ça là an tɛ ɲɛ sɔrɔ an ka problème na an bɛ se ka insister an tɛ taa élection la mais ne b'a fɔ k'a bila a problème tɔw bɛ juguya ka taa fɛ de voilà merci. Balo. Oui, Kassim. I ka kuma kuncɛ kuma. Nga kuma kuncɛ kuma yani nga o fɔ me diko ka yɔrɔ dɔ jaabi a ko problème tɔ bɛ ka juguya tant que a ma bɔ élection tant que a ma taa élection o problème tɔ bɛ ka juguya mais juste k'a rappeler ONG dɔ bɛ yen une ONG allemande y'u ka document dɔ publier sisan a document kɔnɔna la o kuma la sur l'aspect sécuritaire n'i y'a ta de 2020 kana 2024 là quoi. Parce que là-bas, on constate très clairement que la situation a très bien évolué sécuritairement. Bon, on a évolué, tchaman fait, en beau fait. Ministre ça va empirer, ministre Tala. La situation sécuritaire a continué à s'améliorer. Acteur la situation a continué à s'améliorer. Malgré qu'il y a 100%, il faut 100%. Allez, New York, le Mali s'isole. Mali isole l'intérêt. Les principes sont très clairs. Nous Barakokan, on travaille avec tout le monde. Nous Barakokan, il salam lafia, on salam lafia. Les principes sont très clairs. Donc, Kassim Noro la me ngakuma labana me foli la di me foli la c'est malien ma malien bela di le mono be kan lame ani malien mono be kokan mais ORFO mais anga parti mouvement social pour le renouveau à bureau exécutif ni à bureau de jeunes membre bela di l'info kren la anga président Aboubacar Abdou Touré o temene ko fe me anga regroupement fla au militant fenefo no FSD alini M5 RFP. Donc ka la yinoku fait ka fongo ame kelem na a bankma re masse folo ame wakati mina sisan u ka kuma do ko ame tempête ko la donc angan jilaja albia angan chesri angan teke nyogoma et qu'on continue la lutte anga objectif mieux et qu'on les atteint tous donc ame bo ke anga bamako munu be ala hinula anga martin munu be ko faru mandula al sala ka lafia duma ka fo bela jilana an clip bela bon ami baram na fene maliko bara do mako barate maliko bara de do donc aman jilaja angan teke di nyokoma malion am bela jele ngan teke di nyokoma anga jamana geleyam kono anga bo o geleya kono ere an badinya kono la donc Kassim mi foya merci an yɛrɛ b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn min ye Mohamed Diko ye LDC tɔgɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Konima Balo ale tun bɛ yan min ye MSR tɔgɔ la an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn Keba Jalo ale ni Falaye olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ an n'an ka chaîne YouTube kan malien minnu bɛ kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo sini sɔgɔma an bɛ kibaruyaw daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati min ye sufɛ débat kɛnɛ kan an bɛna maître Cheikh Oumar Konare ale ka se ka na ɲɔgɔnbɔ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni sariyaw ye sabula min ye constitution ye o tali baara ale yɛrɛ kun sen bɛ o la n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ présidente an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nali diyara n ye yɛrɛ sɔrɔ ka funteni mun kɔrɔ k'i yɛrɛ i jijalen don faso ko don politique ala k'a ɲɛ k'a d'a ma an bɛ ka foli fɔ général ɲɛna min Abdou fana bɛ ka foli fɔ a k'an bɛn sini ni ala n'a kira merci bien.